An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma an minnu tɛ sɛgɛn ni aw tɛ ɲinɛ an minnu bɛ ka joliba TV News ale jabarani lajɛ an minnu bɛ ka arajo joliba lamɛn an balimaw an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma min y'aw ka jɛmukan laadala jɛmukan min bɛ sigi juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 20 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an b'a dɔn k'a fɔ heure 1 ani minute 30 a kɛra o sisan kɔni an bɛ to ɲɔgɔn bolo fo nɛgɛ kanɲɛ 22 ayiwa an minnu sigin bɛ ka nin waati kofɔlen kɔnɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi ye juma ye septembre kalo tile 8 san 2023 an balimaw an b'a da aw tulo kan k'a fɔ min ye an ka jamana ye an bɛ misigi kɔnɔna la tile 3 tasibila an bɛ o kɔnɔna la ka sababu kɛ wali jugu min ni o kɛra banbanci wale tigilamaw fɛ ka ɲɛsin ayiwa min ye jamanaden gansanw ani an ka finitigiw ma Tombouctou ale mara kɔnɔna la min ye taamakɛlaw ji kan bato min n'a tɔgɔ ye ko Tombouctou an y'a ye k'a fɔ banbanciw binna o bato in kan min ye ayiwa maa caman ni bɔnɛna a ko siratigɛ yɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw ye ayiwa tile 3 tasibila kɛ a ko siratigɛ la o tuma na an yɛrɛ na an ta fara o tasibila ye ka ko ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen la minnu fana banana ala ka banadaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya nin kɔni ye an donkan ye bi sabu babu an bɛna kuma min ka bi o de ye k'a fɔ an ye min jateminɛ dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ ayiwa babu min n'an bɛna kuma o kan o de ye k'a fɔ yuruguyurugu min ayiwa n'a kɛlɛli bere wulilen bɛ bi caman kɔni bɛ yen ayiwa tɛgɛ kɛra olu la ayiwa sigasigana hukumu kɔnɔna la k'a bila u kan ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ Mali jamana a bɛ waati jan bɔ san 10 caman ka da ɲɔgɔn kan yuruguyurugu kɛlɛli kuma bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ ayiwa nka nin waati laban in na an kɔni ɲɛ bɛ min na maaw famana k'o ye kosɛbɛ n'o ye k'a fɔ ayiwa maaba caman bɛ yen olu minɛnen bɛ bi ayiwa k'a sababu kɛ ko u sɛgɛkɛlen bɛ u la k'a fɔ ayiwa jamana foroba nafolo u tɛgɛ yera u la o kɔni y'an ka babu de ye bi an bɛna kuma min kan nka an donna jɛmukan la ni min ye sisan n'o de ye k'a fɔ ayiwa bamanan wale min kɛra communiqué dɔ sera an ma sisan dɔɔnin na n'o ye réseau national de la jeunesse du Mali n'u kama RENAGEM ayiwa ale fana ye bataki kɛ k'a fɔ ko a nisɔngoyalen don kosɛbɛ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ min ye réseau national de la jeunesse du Mali RENAGEM ayiwa bato min bɛ yen n'u k'a ma ko Tombouctou ni bamancimaw benna a kan ayiwa min ye Mali armée yɛrɛ tun bɛ bato in kɔnɔna la kɛlɛcɛw ayiwa n'a tun bɛ k'i kunda Gawo mara kan alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 7 san 2023 RENAGEM y'a jira k'a fɔ o bɛ ayiwa dugawudon kɛ maa minnu ni tora nin na ala ka hinɛ u la finitigi minnu fana ni tora u la ala ka hinɛ u la k'a fɔ ko u bɛ u ka dɛmɛ ani hinɛ k'o ta ka ɲɛsin ayiwa min ye maa minnu fatura ani minnu bɛ yen n'olu joginna k'u ka dɛmɛ fana ta ka ɲɛsin min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw minnu bɛ wulikajɔ la bi jamana denw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na ani maa minnu fatura ka dugawu kɛ u somɔgɔw u ye ala ka u dayɔrɔ sumaya minnu fana joginna ala ka u ka jogindaw olu sumaya RENAGEM y'a jira k'a fɔ ko ayiwa min ye Mali finitigiw ye minnu ye wale jugu in kɛ ka dankari kɛ u caman na minnu ma se ka dan kɛ ko nka min ye nin nisɔngoya in kɔnɔna la RENAGEM y'a jira k'a fɔ ko u ka dɛmɛ bɛ Mali finitigiw yɔrɔ k'u bɛ wele bila Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel kɔnɔna la ayiwa bɛɛ k'a lajɛ ka min ye jamana i bɛ jamana min kɔnɔna la k'i yɛrɛ kɛ kɛlɛcɛ ye walasa ayiwa bamanan wale in a bɛ se ka bɔ an ka jamana ninnu kɔnɔna la cogo min na RENAGEM y'a jira k'a fɔ malidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ wele bila u ma jamana ɲɛmɔgɔw ye tile 3 tasibila min kɛ n'o ye deuil national ye maaw ka na tulonkɛw ni ɲɛnajɛbaw ayiwa waati kɔnɔna la ka olu boloda ayiwa bɛɛ ka se ka tasibila k'o kɛ ka ɲɛsin fure ninnu ma ani maa minnu bɛ yen ni olu joginna RENAGEM ka nin bataki in sera an ma sisan an fana ye nin kalan jɛmukan kɔnɔna la an ye maa minnu wele jama ko di kɛnɛ kan bi maa 3 kun don nka 2 kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ min ye Modibo Mawo Makalu ale ye sɔrɔ dɔnba ŋana ye an ka jamana kɔnɔna la yan sɔrɔko kuma kɔni mana fɔ ka ban Modibo Mawo Makalu an bɛ wele bila ale ma ale bɛ an ka kɛnɛ kan Modibo Mawo Makalu i ni ɲankuma kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ yan ayiwa i nana ka wele jaabi o diyara n ye an ka maa welele filanan o ye Jean François Kamara ale ye lakɔli karamɔgɔ ye ɲinikɛla don sanfɛ kalanso min n'u kama Université des sciences politiques Jean François i ni ɲankuma kɔri baasi t'i la an b'a aw fo dantɛ foli min na an ka maa welele sabanan kun ye magistrat Musa Gindo
ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ an bɛna kuma babu min kan bi olu da ka ɲi a la kosɛbɛ sabu ayiwa min ye sariya tigilamaw ye olu de kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ bi yuruku-yuruku ale kɛlɛli la nka a y'an wele sisan k'a fɔ dalula gɛrɛn o y'a sɔrɔ ayiwa k'a tɛ se ka ye kɛnɛ in kan an n'an wasa don an ka maa welelen fila n'o ye Modibo ani Jean François ye Modibo Mawu Makalu n bɛ ɲininkali fɔlɔ e la an b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana nin waati in na tile saba tasibila an bɛ k'o ta ka ɲɛsin furew ma Bamanciw ka kɛwale jugu min taara ka ɲɛsin bateau min n'u k'a ma ko Tombouctou ayiwa yanni an ka don an ka mun b'i fɛ ayiwa tasibila la ka ɲɛsin i ma. Ayiwa i ni ce Amadu n b'i fo n bɛ i baarakɛɲɔgɔnw fo joliba baarakɛlaw m'an lajɛbagaw n'an lamɛnbagaw bɛ fo mais nin ye kibaruya gomanba de ye min sera an ka jamana ma kabini kunun ani dɔw wɛrɛw sera an ma bi fana n'o ye Gawo kan gɛlɛya minnu donna yen jatigɛ walekɛlaw ye baara jugu minnu kɛ u bɛ k'an ka jamana tasuma mɛn an ka jamana kɔnɔ ka mɔgɔw ni b'u la ka mɔgɔw jogi vraiment an b'a a ɲini jama fɛ vraiment ala ka yafa ka bangebagaw bɛɛ ban an bɛ minnu ye jogi na an b'a ɲini ala ka nɔgɔya k'u ye k'u se k'u yɛrɛ ma ala ka jamana lakana ala ka jamana kisi ala ka jisuma bɔ a kan donc vraiment ne kɔni b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma barisa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi gɛlɛya ko tɛ jamana ko de don barisa ni kojugukɛla ninnu jatigɛ walekɛla minnu bɛ sen na sisan kɔni ne ɲɛ bɛ baara jugu min na sen na a bɛ ka daminɛ kɔrɔ yan fan fɛ mais n'an ma an k'an kɔlɔsi kosɛbɛ n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka tugu an ka faamaw kɔ an ka information di n'an ye min mɛn an k'a lase faamaw ma u ka jateminɛ kɛ barisa lakana ye jateminɛ de ye kunbɛli de don wa a kɛlɛ ka gɛlɛn marifa ko tɛ hélicoptère ko tɛ information renseignement humain kubariyaw bɛ lase cogoya mɔgɔ kura minnu bɛ na minnu taw ka taabolo n'an taw tɛ kelen minnu bɛ kojugu kɛla a kɛra cogo cogo ni fɛɛrɛ kɛra kuma bɛ se ka lase faamaw ma cogoya min na n'u ye siraw dɔw yira mɔgɔw la kibaruyaw bɛ se ka las'u ma cogoya min na fɛn caman bɛ se ka kunbɛn mɔgɔw bɛ kunnafoni na kosɛbɛ voilà ka baara kɛ n'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ ou bien nɛgɛjuru sanfɛ en tout cas vraiment an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma barisa nin ye kɛlɛ min ye nin tɛ tile fila kɛlɛ ye dɛ nin tɛ tile fila kɛlɛ ye wa k'a fɔ ko nin yɔrɔ dɔrɔn de don jamana kɔnɔ a bɛ kunbɛn de kabini sisan vraiment pour que a kana se yɔrɔ tɔw la et puis mɔgɔ minnu b'a baara la olu ka se ka nɔ minɛ kabini sisan. D'accord. Jean François Kamara i ye nin kibaruya in kunbɛn cogo di tasibila jumɛn b'i fɛ? Ni kibaruya in ye kibaruya jugumanba de ye ka fara tɛmɛnenw fana t'a kan an kana ɲina fana k'a fɔ ko caman kɛra ka tɛmɛ attaque caman kɛra mɔgɔ caman tora kɛlɛ in na kɛlɛ min b'an dala nin y'a san dama damani ye an ka camancɛ fanga in kɔnɔna la sɔrɔsiw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bi bi in na armée bɛ baara min na dogolen tɛ mɔgɔ la ko a capacité bonyana fɛn caman na mais toujours n bɛ segin k'a fɔ ko an kana fɔ k'a fɔ ko kɛlɛ ye armée dɔrɔn ye la réponse n'est pas que militaire n kɔrɔbɔra k'a fɔ sisan o de don mais fana an bɛ min kɛ an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ minnu sara ani minnu joginna ani minnu sara an b'a fɔ ko ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya ani fana minnu man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya d'u ma joona joona ani halisa tuguni an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko maliyɛn den bɛɛ ye sɔrɔsi ye sɔrɔsi tɛ k'a fɔ ko n'i ye tini don parce que la défense de la patrie ko kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan awɔ a bɛ yɔrɔ min na sisan dɔ de kan ka fara an ka cɛsiri kan ani fana an ka jateminɛ nin kan kosɛbɛ minnu ye b'a to depuis nin y'an san dama damani ye an ye sɔrɔsiw caman tara minɛn caman sara minnu ye b'a k'a to halisa attaques bɛ ka se ka kɛ ani fana an k'an yɛrɛ ɲininka tuguni kun jumɛn na fana an ka jamanaden dɔw ye a ŋaniya ta ka marifa ta fo o sɛgɛsɛgɛliw ka se ka bɔ kosɛbɛ kana bila n kunna k'a fɔ toujours n bɛ segin a kan ko la réponse n'est pas que militaire fɛn caman min ye f'an k'olu don ba la walasa ka to mɔgɔw bɛ se ka ŋaniya yɛrɛ ta min tɛ marifa ta ŋaniya ye. Hali n'a sɔrɔ an ka baabu to yen Jean François i ye ɲininkali minnu kɛ sisan k'a fɔ nin y'an se nin yɔrɔ la an ye minɛnw san sɔrɔsiw bɛ ka ta nka hali sisan wale ninnu bɛ ka kɛ jamanadenw caman bɛ yen olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin bɛ se ka kɛ cogo di? An ka
an bɛ se ka segin kɔ i boloda ka ko ninnu lajɛ halisa ji ɲama jɔlen na o de don parce que an bɛ camancɛ fanga de la u b'a fɔ min ma le professeur camerounais Lixin Jung ale b'a fɔ ko n'a bɛ transition kɔnɔ ko balaterre ye jumɛn ye k'an ka ji kɛ école ji la k'an hakili sigi k'an ɲininka parce que transition tɛ cun ten a bɛ fɛn dɔ de b'a to a bɛ na coup d'état de kɛra mais mun de y'a to coup d'état fana kɛra donc pour que an kana sigi o ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔnɔ tuguni parce que an ka jamana in kɔnɔ tellement mara a bɛ fɔ min na faransikan na mauvaise gouvernance fanga bonyana kosɛbɛ mara kɛcogo juguya fanga bonyana o de bɛ na ni dysfonctionnement ye à tous les étages niveau bɛɛ la a fɔ ko i bɛ se k'a fɔ ko ninnu ka yɔrɔ ko ça va ninnu kɔni corruption fanga ka dɔgɔ ninnu fɛ yen o tɛ yen o secteur tɛ yen donc o de b'a ye k'a fɔ ko hali ni mɔgɔ dama dama ye marifa ta dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ se ka se sɔrɔ waati dɔw la donc pour que o ko ka se ka ban an ka jamana kɔnɔ fo an k'an sigi toujours k'a jateminɛ k'a fɔ ko nin ye nin san dama dama ye nin b'an kan an dɔrɔn tɛ Afrique de l'Ouest jamana ye o munna u pannen don jamana dɔw kunna k'u ɲɛsin an jamana dama damani ma munna an ka jamana damani fana an ka jamanadenw de bɛ sɔn ka recrutement ka tugu ni mɔgɔ minnu nana marifa ye k'a fɔ a ye n'an dɛmɛ kan de bɛ sɔn o ma ka caya ka tɛmɛ Afrique de l'Ouest jamana tɔw fana kan munna Niger mɔgɔw de fana bɛ sɔn ka tɛmɛ tɔ wɛrɛ kan munna Burkinabé fana ka mɔgɔw bɛ sɔn ka tugu a kan parce que an jamana damani de bɛ an bɛ difficulté dɔw kɔnɔ n'o ye problème de développement ye o problème de développement de bɛ na ni fɛn caman ye mɔgɔw bɛ kariya sinon mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ a proposera olu caman ye yɔrɔ dɔw la o jadisiw ye Mali fan caman kɛ olu nana k'u bɛ mɔgɔ caman dɔw recruter olu ma sɔn parce que olu y'a ye k'a fɔ k'olu ka taabolo ye fɛn yɛrɛ ye baloko tɛ fɛn tɛ olu bɛ baara yɛrɛ kɔnɔ déjà mais i b'a ye situation yɔrɔ minnu na u bɛ se ka mɔgɔ minnu ta ka tugu u nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko o zone ye zone minnu ye jamana yɛrɛ ka présidence ka dɔgɔ a zone kɔnɔna la kosɛbɛ o présidence jumɛn ye i b'a sɔrɔ ko c'est des jeunes qui n'ont pas de perspective i b'a sɔrɔ hali kalan m'u labɔ kosɛbɛ hali ni kalan ye minnu nabɔ baarako fana gɛlɛya bɛ yen services sociaux de base fana ko gɛlɛyaw bɛ yen n'o ye écolisow ye ni kɛnɛyasow o gɛlɛyaw bɛ yen donc i b'a ye k'a fɔ ko o développement min bɛ problème danger la o de b'a to fana banbagaciw bɛna u sigi yɔrɔ la Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen banbagaciw tɛ se ka sigi o région an ka région yɔrɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ ni région de Kayita sisan i b'a ye k'a fɔ ko hali n'u taara yen u bɛ se ka na tiɲɛni kɛ mais a ka gɛlɛn k'u sigi parce que i b'a sɔrɔ ko jeunes minnu bɛ yen a caman bɔlen don ka taa kɔkan ka taa ɲɛɲini an ka farafinna Afrique centrale jamana u taara tubabu jamanaw kɔnɔ sifinnakaw man ca donc i b'a ye k'a fɔ zone minnu bɛ yen ko jeunes bɛ sigi u tɛ taa baara la u ma kalanw labɔ u jɔrɔlen don u ka sininasɔngɔ la siniɲɛkow la u jɔrɔlen don fana k'u bangebaaw furakɛ o wari t'u kunna donc ni mɔgɔ wɛrɛ nana dɔrɔn k'a fɔ ko a ye n'a fara an kan an b'aw dɛmɛ nin na ni aw ye nin kɛ an bɛ nin da aw ma i b'a ye est-ce que mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko fo ka se Mali kɛlɛ solution fɔlɔ ye gouvernance de ye mara kɛcogo fo ka falen ni n'an taara ɲɛfɛ an bɛna don a kɔnɔ an bɛ essayer i b'a ye k'a fɔ ko an ye système min ta k'a bila an kunna an ye domination rationnelle de ta o yɔrɔ bɛɛ sɔn k'u majigin sariya ye mais est-ce que o bɛ ka kɛ sariya bɛ ka est-ce que an bɛɛ sɔnna ka majigin sariya ye ka daminɛ jamana ɲɛmaa fɔlɔ la n'a fɔra ko jamana ɲɛmaa bɛɛ b'a fɔ sisan ko aw bɛ karisa de tɔgɔ fɔ ko karisa de ko ten karisa jamana ɲɛmaaw tɛ cɛ ye muso tɛ o c'est une institution donc ale institution fana kan ka to sariya de kɔfɛ sariya dɔ de b'a labaara o ni constitution ta constitution b'a f'i ɲɛna article dɔ bɛ yen ko a bɛ boli président kan ka min kan a ka fanga bɛ daminɛ a bɛ dan ye ale kan ka to o de kɔ ni gouvernement taara a bɛ ko gouvernement ministres de ko ten ministres tɛ o ministres tɛ mɔgɔ ye o c'est des institutions olu kan ka to sariya de kɔfɛ tant que an mana n'o sira i b'an yɛrɛ citoyen la citoyen ye koba n'a fɔra ko citoyen o ye koba de ye o kɔrɔ ko fula fila de b'i kunna fula kɔrɔ ye jumɛn ko droit b'i bolo ko jamana ye yamaruya k'i bɛ se ka ko dɔw kɛ fulala filanan ye jumɛn ko devoir mais an fɛ yen farafinna yan nɔ farafinna bɛɛ tɛ farasɛ Afrique n'a fɔra ko Afrique dɔrɔn Afrique tɛ yen dɛ c'est les Afriques an ka problème tɛ kelen courant ba tigɛ min b'an fɛ yan nɔ n'i taara Afrique sigi o tɛ yen olu tɛ kɔnɔ n'i taara Maroc o tɛ kɔnɔ donc on est plus loyal donc i b'a ye k'a fɔ sisan an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la an fɛ yen kosɛbɛ fo an ka sɔn sigi fɔnɔmɔntɔ ma fɔnɔmɔntɔ ye jumɛn ye an ka fɛnw rationaliser ka bɔ mɔgɔ ko la sariya ka boli bɛɛ kan k'a fɔ ko n'i bɛ Mali cakɛyɔrɔ ɲɛma devant les services publics que tous les citoyens soient traités au même pied d'égalité n'i bɛ taa baara la maliyɛn bɛ k'a bɛ taa baara la n'o y'a sɔrɔ a compétence b'a la a baara ka da a ma donc o frustration de bɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya tɛ ban sinon farafinna jamana caman bɛ yen nɔ terroristes turu munumunu yɔrɔ la n bɛ segin a kan tuguni u munumunu jamana caman na dafɛ jamana caman ko ye u ma se ka sigi munna u nana an fɛ yan ka sigi an fɛ yan ka mɔgɔ sɔnna ka tugu kɔ donc o ye ɲininkali fɔlɔ de olu de ka question ka traiter ka don labo yɛrɛ la ka se ka réponse ɲɛnamaw bɔ olu sanfɛ
ayiwa an y'o faamuya an bɛ don an ka baabu kɔnɔna la n'o ye k'a fɔ ayiwa min ye jama ko di bi a bɛna kuma min kan o de ye k'a fɔ min ye minɛniba minnu bɛ sen na sisan ka maaw sigana boliw kan ayiwa k'a fɔ nafolo tiɲɛ o de bɛ mali jamana kɔnɔ a mɛnna ayiwa min ye cakɛda ɲɛmɔgɔbaw ye tɔgɔtigibaw ani minisiriw caman bɛ yen bi olu bɛ bolola an y'a ye k'a fɔ ɲininkali fila an y'o kɛ yalima nin ye mara taabolo yɛlɛmatɔ ye wa walima ayiwa maaw nɔfɛtɔ ko yɛrɛ de don wa Modibo Makalu i kalama k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ walima dɔgɔkun fila ka tugu ɲɔgɔn na bi taabolo kura bɛ mali kɔnɔ mali sariya tigilamaw fɛ ayiwa ye nin wulikajɔ nin waleya ninnu i y'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ fɔlɔ y'an ka don baabu yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ. non furancɛ fanga min bɛ sen na kabini san 2020 utikalo kɔnɔ u y'a yira u ye ŋaniya ta k'a fɔ k'u bɛna yuruku kɛlɛ mais gɛlɛya min bɛ ne bolo a yuruku kɛlɛli la ne hakilila t'a la o ye k'a fɔ a tun daminɛna ni fanga ye a bɛ tila ka jɔ a bɛ daminɛ a bɛ mais ŋaniya bɛ yen mais yuruku bɛ kɛlɛ cogoya min na fo fɛɛrɛ de ka ta fɛɛrɛ de bɛ ta pour que ka yuruku kɛlɛ n'i y'a jateminɛ san 2008 fɛn dɔ kɛra sen na n'a bɛ fɔ a ma ko états généraux de la corruption et de la délinquance financière o kɛra novembre kalo tile 25 ka taa bila tile 28 na san 2008 o kɔfɛ san 2000 o kɛra ATT ka waati la ATT tun bɛ fanga la tuma min na san 2014 na Forum national sur la corruption et la délinquance financière o kɛra janvier kalo tile 23 ani tile 24 san 2014 ani a tilala ka fɔ ko san 2014 ko sariya dɔ taara k'a bila sen kan k'a fɔ ko sur la prévention de la répression et de l'enrichissement illicite bon o de nana ni office central de réel ye mais jateminɛ minnu kɛra o kɔfɛ n'i y'a jateminɛ mun ye yuruku yɛrɛ ye yuruku kɔrɔ ko bɛ jɔyɔrɔ dɔ b'e bolo jamana ye jɔyɔrɔ dɔ d'e ma o jɔyɔrɔ in e b'o kɛ ka wari minɛ mɔgɔw la k'a bila i yɛrɛ kun ou bien i bɛ fɛn dɔw kɛ i man kan ka minnu kɛ barisa mɔgɔ dɔ bɛ fɛn dɔ las'i ma a kɔrɔ y'o de ye donc a kɔrɔ ka dun mais kɛcogo de b'a la fɛn fila de bɛ yen min bɛ se ka kɛ k'a kunbɛn n'a bɛ fɔ a ma ko prévention ani k'a kɛlɛ n'a bɛ fɔ o ma ko répression bon n'i y'a jateminɛ fana baarakɛ cakɛda caman de bɛ yen minnu bɛ yuruku kɛlɛli la mais u tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka baaraw tɛ kelen ye bon il faut que ne ɲɛna olu structure ninnu o cakɛda ninnu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka a bɛ fɔ min ma ko rationalisation ka jateminɛ nin bɛ nin kɛ an k'a lajɛ u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na ka nɔminɛni kɛ walasa jamana ka musakaw bɛ don fɛn minnu na olu bɛ se ka yuruku bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ cogoya min na barisa n'i ye fɛn kelen de don fo bɛɛ ko o to hakili la yuruku in i ɲɛ b'a la san 2015 sɔrɔ minimum salaire minimum interprofessionnel garanti o kɔrɔ ko mɔgɔ man kan ka sara min jukɔrɔ a nana 7,000 de la kalo la janvier kalo 2015 ka tila ka yɛlɛ 8,000 na 40,000 francs kabiri san 2016 fo bi sara in a dannen bɛ 8,000 a bɛ 8,000 de la dɔw b'a wele ko SMIC salaire minimum interprofessionnel fɛn ma fara kan halisa bon ni SMIC di mɔgɔ ma o tigi bɛ se ka balo n'o ye cogoya jumɛn a ka sɔrɔ est-ce que a ka musakaw bɛ se ka bɛn a ka sɔrɔw ma est-ce que sɔrɔ bɛ se ka dalakɛ o ye fɛn kelen ye bon n'i ye a jateminɛ anw ka finance publique o ye wagandeba ye wagandeba in o de b'a to jamana bɛ musakaw kɛ ani a bɛ sɔrɔ kɛ mais danfara de b'olu fana ni ɲɔgɔn cɛ barisa kabiri an y'an ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ musakaw ka ca ni sɔrɔ ye
la san musakaw la fɛn fɛn ye miliyari 700 ɲɔgɔn ye o de ye danfara ye n'a bɛ fɔ a ma ko déficit budgétaire min juru bɛ ta walasa ka musakaw ni sɔrɔ ka dalakɛ don mɔgɔw sara la mais fonction publique bi in na n'i ye 100 sara la ta mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ jamana ye n'a bɛ f'o ma ko fonctionnaire a kɛra fonctionnaire de collectivité locale ye o a kɛra fonctionnaire de centrale ye o 100 sara la o tɛ tɛmɛ 1 kan mais n'i y'a o bɛ n'a fɔ Jean-François ye mun fɔ sisan ko mara kɛcogo mais o de don ne vraiment je suis d'accord avec lui ou bien prévention kow tɛ ɲɛbila awɔ mais bɛɛ de y'an ka monsieur Kamara ye min fɔ ne jɛra n'o de ye barisa ne ka jate a bɛ fɔ tubabukan na a bɛ fɔ ko gouvernance ye mun ye i bɛ mɔgɔ min ta mɔgɔ ko de don ani fɛɛrɛ processus n t'a dɔn o bɛ fɔ bamanankan na cogoya min na c'est à dire a bɛ fɔ fɛnw bɛ kɛ nin kan ka kɛ tan nin kan ka kɛ tan sariya kɔnɔ a y'a ɲɛfɔ ko sariya sunba o de bɛ sariya bɛɛ sanfɛ o n'a bɛ fɔ o ma ko constitution o de ye sariya sunba ye o de b'a f'i ɲɛna ko le président de la république est une institution la première institution de la république bon ni o ye exécutif ye minnu bɛ jamana mara exécutif bon minnu bɛ sariya boli olu bɛ yen o ye judiciaire ye ani minnu bɛ wasabulon kɔnɔ olu ye législatif ye bon olu de kan ka ɲɔgɔn nɔ minɛ o kelen bolo o de ye jɛmufa o ye marajugubaliya de mara ni fanga bolicogo ma ɲa yuruguyurugu in n bɛna a fɔ tubabukan na parce que n tɛ se k'a bɛɛ ɲɛfɔ bamanankan na yuruguyurugu in ye fɛn damadɔnu de ye a bɛ fɔ min ma ko dessous de table a bɛ fɔ min ma ko pot de vin a bɛ fɔ min ma ko détournement de fonds a bɛ fɔ min ma ko trafic d'influence a bɛ fɔ min ma ko népotisme a bɛ fɔ min ma karisa tɛ nin na mɔgɔ si man kan ka kɛ sariya sanfɛ a bɛ ka taabolo min kan a ka continuer ten a ka taa ɲɛfɛ ten mais a ka kɛ ni fɛɛrɛ stratégie wa a ka dɔn fana mɔgɔw o la k'a fɔ ko parisa an ka sariya sunba ko présomption d'innocence dɛ c'est pas parce que i welela k'i ɲininka hali n'i minɛna ni kiiri ma tigɛ o kɔrɔ tɛ k'i jo t'a la dɛ ou bien k'i ye wari ta donc fo kiiri de ka tigɛ ka o yira k'a dɔn ni i y'a sɔrɔ i bolo donna faso nafolo la ou bien i bolo ma don faso la. D'accord. Jean-François Kamara ni waleya minnu filɛ sen na ni est ce que nin b'a yira k'a fɔ sabu Modibo Makalu ka kuma la fɛn do a bɛ bali ka wuli i b'a bali k'a madalen an ka sariya tigilamaw filɛ ka waleya minnu kɛ sisan ka mɔgɔw minɛ ka sigana boli ka karisa i siga b'i la nin ko in na est ce que i dan b'a la k'a fɔ Mali bɛ ka sira kura dɔ ta wa walima nin ye mara kura ko ten ko Mali kura nin y'a taabolo dɔ ye wa bon o ye a daminɛna wa awɔ i ka ɲininkali nin ka ɲi kosɛbɛ parce que n'i y'a ye i b'a fɔ ko a bɛ fɔ étudiants yɛrɛ ɲɛna prémarande la droit mɔgɔw minnu bɛ faculté de droit la droit public FDPI ou FDPI faculté de droit privé ou minnu bɛ an yɛrɛ fɛ faculté de sciences administratives et politiques FSAP a bɛ f'u ɲɛna ekɔlidenw ɲɛna kuma bɛɛ ko la règle des droits ko kisɛden dɔ de b'a kɔnɔ ko kisɛ fɔlɔ ye ko caractère général ko loi bɛ boli bɛɛ kan ko kisɛ filanan ye jumɛn ye ko caractère impersonnel ko mɔgɔ si tɔgɔ ma fɔ ko loi bɛ boli ale kelen kan kisɛ sabanan ye jumɛn ye min bɛ i ka kuma yɛrɛ sɔn ji la o ye caractère permanent ye loi an man ka jɔ waati la k'an bɛ sariya boli sariya man ka jɔ la justice doit être intemporaire an bɛ jɔ waati bɛɛ k'a fɔ ko an bɛ transition kɔnɔ o an bɛ nin kɔnɔ justice kan ka taa de don o don sanji man ka lajɔ justice kan ka boli waati bɛɛ bon a kan ka boli waati jumɛn fana a kan ka boli cogoya di kan ka boli jamanadenw bɛɛ ka jamanaden man ka bɔ jamanaden na k'a fɔ ko ninnu bɛ an fɛ bi an bɛ a bolo olu kelen kan i ka débat yɛrɛ thème o tɛ dɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ na ni problème yɛrɛ de lawuli tuguni parce que n'aw fana tɛ don min olu fana bɛ taa n'o sira ye donc f'an ka bɔ olu kɔnɔna la an ka jateminɛ k'a fɔ an ka Mali tɛ se ka ɲɛ cogoya si la n'an ye Maliyɛn dɔn dɔ kɛrɛfɛ n bɛ tilen k'a fɔ i ka plateau sanfɛ n y'a fɔ plateau caman sanfɛ Maliyɛn jugu tɛ yen mɔgɔ wolola Mali kɔnɔ yan ka mɔ yan a tɛ se ka kɛ Mali jugu ye mɔgɔw ka démarche tɛ kelen ye dɔw ta ye k'a fɔ olu bɛ taa plateau sanfɛ de ka taa fɔ wo wa wo dɔw ta ye ka taa fɛn o tɛ o c'est une question de démarche Mali filɛ nin ye an ka Mali an tɛ se ka san sɔrɔ foyi la n'o y'a sɔrɔ an ma segin an kɔ k'an yɛrɛ ɲininka k'a fɔ mun y'an ka jamana in se nin yɔrɔ ma i ka jateminɛ bani i b'a ye k'a fɔ ko 1960
68 coup d'état Modibo Keïta bɔra yen mais mɔgɔw bɛɛ b'a fɔ sisan Modibo Keïta président ɲuman don kɔrɔ yɛrɛ tɔgɔman don mɔgɔw b'a ko président ɲuman don fɛn don voilà a bɛ k'i n'a fɔ an bolo i n'a fɔ prophète mais mara a ka mara dɔw kun jɛngɛnnen don dɔɔnin o n k'a bɛna don min na mɔgɔw manifestera Bamakɔ yan k'a fɔ k'u kɔntanna donc an kana bɛɛ k'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi ale bɔra yen Musa nana Musa fana binnen mɔgɔw bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ ATT ninnu 2012 la a ma diya maliyɛn caman mais a diyara maliyɛn dɔ ye o maliyɛn dɔ bɔra ka manifester olu fana bɔra IBK fana binna tuguni maliyɛnw bɔra ka manifester tuguni k'a diyara u ye n'a ma diya bɛɛ dɔw fana ye donc o bɛ mun yira n na o b'a yira k'a fɔ ko mara ninnu si a bɛ baara kɛ ni sariya saba sariya fɔlɔ ye jumɛn ye a bɛ fɔ o ma ko les lois de service public o loi saba ye loi fɔlɔ ye jumɛn ye ko légalité devant les services publics maliyɛn kana bɔ maliyɛn na dɛ jamana cakɛyɔrɔ hali ni concours bɛ kɛ se a b'a ye k'a fɔ u b'a fɔ ko dɔ bɛ taa wari di pour que dɔ ka passer voilà filɛ ka sariya ko min fɔ an ka cakɛdabaw la bi bi in na sariya caman bɛ ka tereke dɛ yurugu tɛ se ka kɛlɛ o yurugu tɛ n'a fɔra ko yurugu dɔrɔn bɛɛ b'a fɔ ko minnu bɛ fanga la ko président Assimi ni gouvernement de kan ka kɛlɛ kɛ ou bien ko justice an kɛ olu ka kɛlɛ tɛ yurugu y'an bɛɛ ka kɛlɛ de yurugu bɛ kɛlɛ ni fɛn fɔlɔ min ye i b'a dɔn o ye fɛn fɔlɔ min ye fo maliyɛn an yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ man kan mɔgɔ ka fɛn ta o ye depuis éducation so kɔnɔ jamana bɛ yen nɔ Danemark village dɔ bɛ yen professeur français dɔ ye article dɔ bɔ village kɔnɔ sɔgɔma o sɔgɔma bɛ taa so ka sɔrɔ i ma taa ni mɔgɔ ta ye o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ ko yurugu ye lamara cogo de mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ bi hali ni walifɛn dir'u ma o tɛ sɔn a la n'i y'a mɛn ko a bɔnna a sigira de jɔn bɛ corruption kɛ n ka maliyɛnw de bɛ corruption kɛ ni an ye problème sɔrɔ an bɛ taa essayer k'a négocier ka di an ye ka mɔgɔ wɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ nɔ don walima jamana ɲɛmɔgɔ i n'a fɔ cogo min na ce n'est pas une affaire de jalaki bɛ don olu caman de kan justice mɔgɔ ka kɛlɛ tɛ olu tɛ ka kɛlɛ tɛ an bɛɛ de ka kɛlɛ don bon kɛlɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo jumɛn fɔ minɛni min bɛ sen na sisan a bɛɛ ye jɔyɔrɔbatigiw de ye minisiriw ni directeurs mais i t'a ye k'a fɔ service kɔnɔna la ko nin ye baarakɛla gansan un simple fonctionnaire ko nin y'a minɛni an dun b'a dɔn k'a fɔ yurugu fanba bi n'i ye an ka services bɔ a la a tɔ b'a dɛ a bɛ service bɛɛ la ni minɛni min filɛ nin sisan a minɛli tɛ se ka kɛ solution yurugu la yurugu minɛli ye c'est une chaîne a fɛnbaw de farala ɲɔgɔn fo bɛɛ de ka dafa fɔlɔ ye jumɛn ye i b'a ye sisan kɔrɔ bɔra k'a fɔ sisan ko i bɛ ne ye 5000 di mɔgɔ ma ko kalo la Bamakɔ yan denbaya b'a bolo maliyɛn n'i ye 500 di maliyɛn ma n'i bɛ Bamakɔ yan i bɛ mun de kɛ i bɛ loyer sara i bɛ denmisɛnninw bila ka taa école privée la il faut recréer les services sociaux de base o ye yurugu kɛlɛ fɔlɔ dɔ ye o kɔrɔ ye di k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ sɔnna a ma k'a fɔ ko les meilleures écoles du Mali école so ɲuman o ye école publique ye ko san kɔnɔ i ka wari bɔlen ye 100 ye ko maliyɛn il faut recréer encore quoi les services sanitaires ko Mali dɔgɔtɔrɔso ɲumanba o ye dɔgɔtɔrɔso publique ye an mago tɛ ka taa clinique la ka taa n furakɛ ni n banna n bɛ taa furakɛ an ka hôpital public la nɔgɔya la n bɛ kɛnɛya o fɛn damadamani minnu bɛ yen nɔ baloko ni fɛn ninnu n'olu t'a la ka taa ji n'olu bɛɛ recréera sisan robinet bɛ sɔrɔ courant bɛ sɔrɔ très bien c'est le système de Paul Kagame Rwanda olu de kɛ o sinon Paul Kagame bɛ démocrate a ka régime tɛ régime démocratique o parce que système instauré b'a fɛ yen système bɛ yen nɔ ko l'opposition politique n'est pas tolérée c'est un système autoritaire a bɛ autoritarisme de kɔnɔ mais a ka di Rwanda ye parce que service social de base ka ɲi kalanso ɲumanw b'u bolo kɛnɛyaso ɲumanw b'u bolo n'i tilala ekɔli la i bɛ kalan ɲuman sɔrɔ i mago tɛ k'a fɔ ko 500 bɛ n bolo ko n bɛ taa n den don privé la privé min ye kalo kalo n bɛ 500 ta e den ka école privé ye 500 ye i bɛ se ka mun kɛ donc o de bɛ na ni hakilina yɛlɛma caman ye mɔgɔw kunna mais o dɔrɔn tɛ mɔgɔ bila yurugu la dɛ yurugu ye mara so fo an ka du kɔnɔ an ka mɔgɔw mara k'a fɔ ko mɔgɔw ka fɛn tɛ man ka taa maa fɛ donc nin fɛn ninnu de bɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se k'a to an bɛ se ka corruption kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ tant que n'an ma olu siraw ta ma a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Modibo Makalo aw minnu ye sɔrɔ dɔnbaw san caman an b'a mɛn Mali kɔnɔ yan k'a fɔ i yɛrɛ bɔra ka date caman fɔ sisan états généraux kɛra conférences kɛra ko lutte contre la corruption Mali kɔnɔ yan nka hali sisan minɛniw bɛ sen na minɛni minnu yɛrɛ bɛ sen na sisan a kɛn bɛ ka mɔgɔw dabali ban mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko nin kɛra cogo di ja ko mɔgɔw t'a kalama ayiwa est ce que maa bɛ se k'a fɔ bi Mali bi a sɔrɔ nagasili maa bɛ se k'a fanba da yurugu kan wa. Oui, mɔgɔ bɛ se k'a fanba da yurugu kan Jean-François ye min fɔ sisan services sociaux de base fo 25 o bɛ taa lakana la mais a ye fɛn dɔ fɔ kalan jamana si tɛ yen ko sɔrɔ bɛ kɛ yen ni mɔgɔw ma kalan kɛ n'u ma dɔnniya sɔrɔ mais anw ka jamana ni lakana bɔra yen a bɛ don kalanso de la o mais wari bɛ taa min 100 sara la 19
ni lakana bɔra la o bɛ n bila ka yɔrɔnin min sɔn enseignement o ye k'a fɔ kɛnyɛrɛye kalanso bɛ bi o tile ka rapport laban na a ko kalanso ninnu caman bɛ n tɛ fɛ ka n da don la mais n bɛ fɛ ka min fɔ jamana ka musaka ni lakana bɔra la a bɛ don kalansow de la ka ca ni miliyari 400 ye min bɛ don kalanso la mais o bɛɛ b'a to école caman datugunen don mɔgɔw tɛ ka kalan école publique bɛ min jamana kɔngɔ bɛ mɔgɔw la engrais ma tɛ sɔrɔ la entrants tɛ sɔrɔ la donc o kɔrɔ de c'est à dire n'i bɛ jateminɛ kɛ sɔrɔ ta sira fɛ an b'a fɔ min ma ko économique sɔrɔ tɛ se ka musaka bɔ i y'a kɛ cogo cogo i bɛ fɛ ka fɛn caman kɛ donc i b'a rationaliser de i b'a jate i b'a lajɛ de i ka sɔrɔ bɛ se ka bɛn i ka musakaw ma cogoya min na parce que i bɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ fɛn caman ka di ye i bɛ fɛ ka kɛ mais a bɛɛ se t'i ye voilà donc i bɛ limiter i ka budget de la i ka sɔrɔ ta de la donc hali ni a sɔrɔ bɛɛ t'i bolo i b'a se ka dafa ɲini dɔ bɛ se ka wari juru i la ou bien i bɛ se ka wari supplémentaire dɔ sɔrɔ min b'a to i bɛ musaka ninnu sɔrɔ jamana fana bɛ ten de donc ne bɛ k'a ɲɛfɔ i ɲɛna cogoya salarial o bɛ taa 30% du budget la kɛmɛ sara la 30 ɲɔgɔn o bɛ taa saraw dɔrɔn da a tɛ ba 200 bɔ ba 200 200 000 personnes a t'o bɔ donc ni mɔgɔ min n'a fɔra k'e ɲɛna ko mɔgɔ kelen taara k'o ye miliyari 36 o b'o maliyɛn miliyɔn 9 de b'o sɔrɔ kɛmɛ sara la 44 olu ka sɔrɔ ye 36 de san kɔnɔ n'i y'a jate minɛ a tɛ 200 bɔ tile kɔnɔ n'a fɔra ko o bɛ yen aw bɛ taa tulonkɛ la jamana nafolo la o bɛ se ka ɲɛfɔ cogo di donc services sociaux de base ninnu minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la minnu bɛ don ji la minnu bɛ don courant na a subvention mais aw bɛ se k'a faamuya cogoya jumɛn ko jamana subvention ni bourses ni fɛnw miliyari 400 de bɛ don o la san o san courant b'o la intrants b'o la bourses b'o la engrais ka sɔrɔ nɔgɔya la balo ka sɔrɔ nɔgɔya la donc o si tɛ bɔla a sira fɛ o de la n bɛ k'a fɔ n ko répression in t'a ɲɛ barisa rapport ninnu a y'a ɲɛfɔ cogoya min na Jean François y'a ɲɛfɔ justice ka dɔrɔn ka baara tɛ barisa fo justice bɛ se k'i yɛrɛ saisir mais fo baara in ka kɛ travail de longue haleine de ye o ka fa ka structurer de et puis fɛn kelen de don yuruguyurugu ne y'a faamuya an bɛɛ ye adamaden de ye adamaden tɛ dafa dɛ wa adamaden ni nafolo man kan ka bila ɲɔgɔn kan nafolo bɛ d'e ma e de b'a minɛ e de bɛ tila ka sɛbɛn ko nin de dira e ma mais jamana dɔw bɛ yen i tɛ nafolo ye o i man kan k'a ye o et puis yuruguyurugu fitinin n'a bɛ fɔ a ma ko petite corruption n ye baara k'a kan kosɛbɛ n bɛ a tun baara ka gɛlɛ ATT ma kosɛbɛ barisa san dɔ la a bɛ fɔ min ma ko transparency international u ye an nɔ minɛ Mali nɔ minɛ k'an classé indice de perception de la corruption na san 2003 n taara wari n y'a ɲininka n ko président n ko nin y'u siɲɛ fɔlɔ de ye u bɛ Mali nɔ minɛ dɛ an t'u ɲininka min don a ko n ma ko wele k'u ɲininka n y'u ka ɲɛmɔgɔw ɲininka o ko n ma ko c'est le petit pouvoir qui engendre c'est le pouvoir discrétionnaire qui engendre la petite corruption e ka dossier bɛ yan ou bien e ka dossier bɛ secrétaire bolo secrétaire ka kan k'a ladon a m'a ladon est-ce qu'il est maire a ko n'i ma fɛn dɔ di n t'a ladon ou bien information dɔ bɛ yen ni service dɔw yɛrɛ bɛ yen hali n'i bɛ baara kɛ kuluba service dɔw bɛ yen n'i ye weleli kɛ ka ɲini donc accès à l'information publique an y'a ta an y'a kɛ sariya ye ka bureau d'accueil créer walasa ni mɔgɔw nana u ka se ka kunnafoni sɔrɔ fɛnw bɛ kɛ cogoya min na u ka dossiers bɛ yɔrɔ min na a bɛ taa ɲɔgɔn na ani numéro vert mɔgɔw bɛ wele cogoya min na accès à l'information publique donc a kɛra programme de développement institutionnel senkɔrɔna ye président Carter y'an dɛmɛ o la kosɛbɛ barisa ne n'ale tun bɛ ye baara kɛ san 2004 fo ni 6 kɔnɔna la o gouvernance améliorée cogoya la l'accès à l'information publique walasa jamanadenw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ u ka fɛnw kan kibaruyaw kan mais u ka gɛlɛn an fɛ yan bi dɛ mais parce que a ko ma taa ɲɛ barisa a bɛ dématérialiser de c'est-à-dire numérisation minnu filɛ nin ye fɛn ninnu a caman par exemple hali n'a fɔra ko ka vignette san munna mɔgɔw bɛ taa ranger
Allo yɔrɔw la yurugu mais yurugu a mais a dabɔra o de kama mais pour que mɔgɔ u bɛ mɔgɔw bila ran na pour que yurugu de ka don a la o n'o tɛ normalement n'i ka fɛn b'i bolo i ka wari b'i bolo i ka téléphone kan i kan ka se k'i ka vignette san a bɛ fɔ dɔrɔn i bɛ taa et puis n'u y'a décentraliser i ka surun yɔrɔ min na i bɛ t'i ka vignette minɛ i ka reçu b'i ka téléphone kɔnɔ i dan ye k'a san mais fo i ka wari de di dɔ ma walasa o k'i la avancer donc a kɛlen bɛ système de ye a kɛlen bɛ système de ye mais fo système in il faut le démanteler. est-ce que Mali yɛrɛ anw tɛ kɔfɛ bi kosɛbɛ nin ko ninnu na mais n bɛ fɛ ka fɛn min fɔ k'a gɛlɛya kosɛbɛ se tɛ minnu ye olu tɛ se k'a sara o n'a fɔra ko ka 200 di yan Jean François bɛ se k'a sara e bɛ se k'a sara ne bɛ se k'a sara mais mɔgɔ min ka sɔrɔ tɛ 200 bɔ o b'a sara cogo di a ka papier dun bɛ yen ou bien a bɛ mago bɛ kunnafoni min na a mago b'o la bon maliyɛn fanba dun a se t'olu ye donc o bɛɛ de b'a to n'i bɛ fɛ jamanadenw ka wasa yurugu kan ka kɛlɛ ani fɛnw kan ka dayɛlɛ la transparence l'éthique ni l'obligation de rendre compte fɛn kelen de b'an ka jamana in na ne yɛrɛ bɛ vraiment o kɔni o bɛ ne révolter le manque de recours c'est-à-dire ni fɛn kɛra i la yɔrɔ la mɔgɔ si tɛ yen i bɛ se ka taa ɲɛfɔ e k'i filɛ nin ye i taara yɔrɔ o yɔrɔ ni fɛn kɛra i la i bɛ se ka t'i plaindre yɔrɔ dɔ la wa a tigi u b'a tigi ɲininka i bɛ se ka plainte déposer u b'a tigi ɲininka bon an ko k'an bɛ jɛmu fanga la o tɛ yen fo recours de ka kɛ yen fo mɔgɔw ka siran et puis l'obligation fantan niyɔrɔ tɛ sariya la Mali kɔnɔ donc o de la ni mɔgɔw ma siran n'u y'a dɔn k'a fɔ u tɛ nɔ minɛ hali ka wari tali ni wari dir'i ma n'i y'a dɔn ko i b'a ta ko fɛn tɛ bɔ a la a bɛ fɔ de ma impunité ani fɛn i bɛ jateminɛ de kɛ o fo n'o y'a sɔrɔ i koronnen don i b'a dɔn k'a fɔ ko an b'a ta kɔni fɛn bɛ bɔ a la mais ne kɔni b'a ta donc o bɛɛ de don donc c'est un état d'esprit a y'a ɲɛfɔ cogoya min na a bɛ daminɛ so kɔnɔ de mais an yɛrɛ caractère b'a la mais fana f'i ka nɔ minɛ fo a ka dɔn k'a fɔ de faso ta o ye faso de ta ye o ye maliyɛn den bɛɛ de ta ye o ye jamana den bɛɛ de ta ye n'i y'a ta fɛn bɛ bɔ a la. d'accord Jean-François Kamara est-ce que n b'a ta fɛn tɛ bɔ a la impunité a dun jalila k'a fɔ cakɛda caman de bɛ an ka jamana kɔnɔ yan OCLEI b'o la ayiwa cakɛda wɛrɛw bɛ pôle économique et financier ni a n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ ye cakɛdaw ye maaw kan ka siran yɔrɔ minnu ɲɛ an ye OCLEI yɛrɛ sigi waati a fɔra k'a fɔ ko maaw ka taa u ka patrimoine fɔ dɔw banna a ma an ye k'a fɔ miliyari caman bɛ ta jamana kɔnɔ est ce que bi bi in na ɲininkali min bɛ yen ni bɛ fɛ k'o kɛ est ce que maaw yɛrɛ ja minɛ tɛ Mali sariya yɛrɛ de ɲɛma est ce que Mali sariya jɔlen b'a jɔyɔrɔ la bi yurugu kɛlɛli la n'o de ma kɛ ka san yɛrɛ sɔrɔ bi i n'a fɔ i bɔra ka min fɔ ladamu b'a la dɛ nka est ce que Mali sariya jɔlen b'a jɔyɔrɔ la yurugu kɛlɛli la. Très bien. N'i y'a jateminɛ sisan i ko kuma bɛ fɛn fila de lawuli l'efficacité de ces missions u ka mission ka efficacité mais avant l'efficacité jɛni u k'a lajɛ est ce que u ka mission bɛ ka taa u bɛ ka baara kɛ a kɛcogo la o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye l'effectivité parce que e ye structure minnu fɔ sisan nɔ fo ka na se vérificateur général yɛrɛ ma i b'a ye sisan par exemple n kɔrɔ y'a fɔ sisan finance publique la sisan n'i ye finance publique ta k'a lajɛ i b'a ye le budget fɛn min b'a a kɔnɔ le contenu du budget les recettes et les dépenses mais recettes ye jamana ka sɔrɔ ye mais jamana ka sɔrɔ ka dɔgɔ jamana ka bɔta ye a charge ye maintenant ni o fɛn budget exécutera dans centre de l'exécution institution dɔw fana bɛ minnu kan ka contrôle kɛ gouvernement yɛrɛ ka contrôle bɛ yen a ka sanfɛ mɔgɔw bɛ dugumamɔgɔw contrôle bɛ yen parlement ka contrôle bɛ yen députéw i b'a ye tuguni institution tɔ minnu bɛra ka minnu fana fɔ olu bɛɛ bɛ na don a contrôle kɔnɔna la mais i b'a ye tuguni ko contrôle ninnu bɛ lajɛ a contrôle ninnu bɛɛ jɛngɛjɛngɛlen don a si tɛ dafa ka ɲɛ kosɛbɛ parce que an bɛ régime politique min b'an bolo tɛmɛnɛ a mankan cayara fan bɛɛ fɛ dɔw ko régime présidentiel dɔw ko an tora semi présidentiel kɔnɔ o si tɛ kuma ye min ye fo séparation de pouvoir in ka dafa de ka ɲɛ a ka dafa ka ɲɛ fanga bɛɛ k'i cɔncɔn i jɔyɔrɔ la o fanga o cɔncɔn jɔyɔrɔ la masakɛ bɛ sigi de k'a fɔ ko a fa tun bɛ yen fa tɛ yen a ba tun bɛ yen ba tɛ yen mais e wulila jamanadenw fɛ o légitimité bɛ jamanadenw ka jamanaden de ye légitimité in ta k'a di i ma donc o bɛ min kɛ o bɛ o min yira tuguni ko e bɛ baara o baara kɛ a kan ka taa ni jamanadenw ka nisɔndiya sira de e bɛ sen da yɔrɔ o yɔrɔ a kan ka taa n'o sira ye e ka sen da yɔrɔ tɛ k'a fɔ ko parti de nana nin bɛ parti satisfait non hali parti politique yɛrɛ ka mission fɔlɔ ye jumɛn parti politique n'i ye parti o de bɛ parti politique ni syndicat bɔ ɲɔgɔn na o ko les partis politiques ont une mission de sauvegarde d'intérêt général ou bien intérêt général de sauvegarder contrairement au syndicat c'est les intérêts égoïstes ou bien syndicat yɛrɛ b'a yɛrɛ ka ko de défend
le parti politique le président n'i sigira f'i k'a jateminɛ k'a fɔ ko maliyɛnw de sigi maliyɛnw m'i sigi fɛn fila la dɛ maliyɛnw y'u sigi de k'u bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ sɔrɔ ye jumɛn ye lakana ɲuman kɛnɛyaso ɲuman ka muso furu ka hɛrɛ sɔrɔ yan ka kalan ɲuman sɔrɔ ka bɔ kalanw na ka baara ɲuman sɔrɔ ka muso furu ka den sɔrɔ o jamana kɔnɔ an b'o de ɲini fɛ o i b'o sira de taama na anw ye donc i b'a ye yɔrɔ filanan pouvoir filanan ye jumɛn ye n'o ye député ka bulonda ye an ka député yɛrɛ fana depuis a b'a ye k'a fɔ ko démocratie nana an fɛ yen 92 fo kana se bi ma i b'a ye k'a fɔ ko député ka baara yɛrɛ fanba ye min ye o ye baaraba fila ye o ko les députés ont deux missions principales baaraba fɔlɔ ye jumɛn ye ko ka jamana sariyaw dilan sariya bɛ dilan jumɛn ye sariya min bɛ jamanadenw lakana jamana min bɛ jamanadenw ka ko dɔ ba la jamana min bɛ baara di jamanadenw ma sariya min b'a to jamanaden bɛɛ bɛ to i sigiyɔrɔ la ka hɛrɛ sɔrɔ b'o sariyaw de kan ka dilan ka d'anw ma mais i b'a ye ko si ma ɲɛ o parce que an nana ni an y'an loi dilan 93 ko loi de la décentralisation ni élection fɔlɔw kɛra en 99 mais décentralisation de fɔra diɲɛ fan bɛɛ o organisation internationale bɛɛ y'o de fɔ k'a ye Afrique jamanaw tous les états unitaires Mali ɲɔgɔnnaw k'a bɛɛ ka na ni maracogo ko la décentralisation ko décentralisation ye démocratie représentative den fɔlɔ k'o ye démocratie participative ye k'o jɔyɔrɔ di ko jamanadenw bɛɛ k'i sen don mara la o marali la o sen dɔ ye sen dɔ sogo fila ye concertation ani consultation mais i b'a ye an ka décentralisation yɛrɛ jɛngɛnnen don kosɛbɛ Mali dun tɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni décentralisation ma don ba la cogoya di tant que an ma décentralisation don ba la an tɛ se ka maliyɛn si n'i taara hôpital Gabriel Touré ni Pongé la taala ye minnu dalen don bɛn a bɛɛ bɛ bɔ Mali région de kɔnɔ banabagatɔ minnu bɛ yen a majorité fo maliyɛn bɛɛ k'i to i sigiyɔrɔ la ka kɛnɛyaso sɔrɔ bɛɛ k'i to i sigiyɔrɔ la ka ekɔliso sɔrɔ k'a fɔ maliyɛn si kana na Bamakɔ yan caman bɛ ɲɛnama Bamakɔ yan dɛ maliyɛn si kana na yɛrɛ dɔrɔn tɛ papier la n'i mana Bamakɔ yan i t'o décentralisation ninnu ko de kɛlɛ o alors que décentralisation de bɛ yen a bɛ san caman bɔ bi dɛ il faut redistribuer les ressources humaines de façon égalitaire pas dans l'égalitarisme ko maliyɛn bɛɛ ka ni médecin i bɛ médecin minnu bɛ an fɛ yan nɔ Bamakɔ yan mun na formation kɛ an ka école de médecine na mais a majorité bɛ bɔ région de kɔnɔ mais n'u tilala jɔn bɛ fɛ ka taa a ka yɔrɔ la parce que u tɛ se ka to yɔrɔ la fana u b'a fɔ de ni n ka denbaya taara sigi nin togoda la ayiwa denmisɛnninw ka école ko dun kɛnɛya ko dun lakana ko dun donc pour que mɔgɔw ka sigi ka sɔn ka taa sigi togodaw la fo état ka mesure d'accompagnement de kɛ o mesure d'accompagnement ye jumɛn ye fo écoliso ɲɛnamaw ka kɛ yen administration ka kɛ yen n'u mago bɛ papier min na u ka papier bɛɛ o sigida la donc Mali ka kɛlɛ fɔlɔ ye o de ye les ressources humaines de qualité et les ressources financières sɔrɔ bɛɛ kana du Bamakɔ yan sa faut sɔrɔ ka sigi faut que o de fɔra ko il faut redistribuer les ressources tant que n'an m'o mesure ta président Assimi Goïta n'a bɛ ka na mɛn tant que n'o a k'o mesure de daminɛ sisan hali ni transition tɛ se ka laban minnu bɛ na o k'a tɔ laban tant que n'an ma o mesure fila kɛ n bɛ segin a kan la redistribution des ressources humaines de façon égalitaire et la restitution des ressources financières de façon égalitaire Mali fan bɛɛ maliyɛn bɛɛ k'i to i ka yɔrɔ la maliyɛn min bɛ 1000 km de Bamako a k'a fɔ ko ayiwa gouvernement bɛ yan ja hakili bɛ ne la ko cogoya di sira n'an ma o sira o ko dafa o kuranko ni fɛnw ma dafa gɛlɛya tɛ ban don o don maliyɛn dɔ bɛ fili sira a bɛ marifa ta fanga segin ma sɛnɛ fana mais Jean François n ye ɲininkali min k'i la i ma ɲininkali i ma a jaabi bila impunité Mali kɔnɔ yan a ɲɔ de ɲɛ bɛ kosɛbɛ parce que sisan mɔgɔw maliyɛnw ye fɛn min ye u ɲɛ la nin waatinin kɔnɔna la maa caman y'i bolo dɔ i da kɔrɔ k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ cogo bon o ye i filɛ k'o min na fɔ sisan o bɛ auteur ba dɔ bɛ yen min ka di kosɛbɛ Karl Wurozunu o b'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka impunité kɛlɛ i fɛ ka impunité fɔ fɔlɔ jamana o jamana i b'a mɛn ko jamana maa dɔw bɛ yen n'olu bɛ juger jamana o jamana kɔnɔ o kɔrɔ ko jamana o ye impunité kɛlɛli sira ta o ye finitigilakaw ye n'i y'a mɛn don o don k'a fɔ ko an ka finitigilakaw bɛ ka juger ko condamné ka taa kaso wɛrɛ kɛ ka fini b'u la k'u déshabiller k'a fɔ k'a bɔra aw rajira mais a bɛ taa ni kaso kɛ n'o sira tɛmɛna o kɔrɔ impunité kɛlɛ daminɛ la o filanan ye jumɛn ye n'a fɔra ɲɛna ko juge mɔgɔw juge fana bɛ ka juger k'u minɛ k'u datugu k'u gɛn ka bɔ araji ka bɔ fɛn na o kɛ n'o olu kɛra ayi k'u minɛ k'u juger k'u ye jamana sariya sɔsɔ finitigilakaw ye jamana sariya sɔsɔ k'u minɛ k'u juger k'u araji k'u datugu kaso la san 10 kɔ u ka bɔ tuguni an k'u ye n'o olu kɛra n'olu siraw taamana jamana o jamana kɔnɔ i b'a ye ko impunité fanga bɛ dɔgɔya jamanaw kɔnɔ mɔgɔw bɛ siran ka jamana ka nafolo ta n'i ye jamana minnu bɛ pays minnu bɛ sankɔrɔ sanfɛ bibi in na u ka jamanaw jɔra jeli de kan parce que u y'a ye k'a fɔ impunité minnu tun bɛ yen u ye mɔgɔw minɛ k'u datugu dɔw yɛrɛ Amérique yɛrɛ lajɛ Américains ye loi tun bɛ taa ni place publique la ka marifa ci i la o loi bɛɛ kɛra état caman kɔnɔ Texas ninnu hali sini loi bɛ yen bon olu de b'a to mɔgɔw bɛ siran
mais n'a fɔra ko n'i ye mini wara kɛ ta u b'a fɔ ko a bɛ datugu sisan a bɛ bɔ n ka m'o de fɔ don o don mɔgɔw bɛ jaa bɛ jɔ o karisa bɛ minɛ sisan u b'a bila o mais n'a fɔra k'a minɛla bɛɛ y'a dɔn ko karisa minɛla a ma bila dɛ a tun bɛ baara min na yɛrɛ o baara yɛrɛ an y'o ye nin waati ninnu fana a gɛnna o baara la mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ tuguni o fana gɛnna a kana fɔ k'a fɔ ko minnu bɛ fanga la k'olu bɛ protéger dɛ a ka kɛ maliyɛn bɛɛ maliyɛn n'i ye Mali sariya sɔsɔ sariya ye min fɔ a ka boli kan n'o kɛra sisan camanba de bɛ bɔ a la corruption zéro tɛ jamana si la dɔ de ta fanga ka bon dɔ ta ye. Modibo Makal corruption zéro tɛ yen mais est ce que nin anw ye ka sira dɔ de ta maa bɛ se k'a fɔ ko jamanadenw marabaaw u bɛ se ka siran foroba nafolo ɲɛ wa est ce que an bɛ ka sira de ta wa. An kɔni an bɛ sira ɲuman kan ne yɛrɛ kɔni tun tigi tɛ a bɛ ka fɔ da la mais a tɛ ka lawaleya mais bi in na n kɔni ɲɛ bɛ min na ni n bɛ ka min jateminɛ sisan an bɛ ka kuma la yɔrɔ min na sisan a bɛ sɛbɛ sira kan a bɛ sɛbɛ sira kan a tɛ segin kɔ t'a la i ka jate non a bɛ se ka segin kɔ o bɛɛ ye volonté politique de ye o c'est à dire ni ɲɛmaa ko fɛn min kan ka laban an y'a ɲɛfɔ mais a cadence de kan ka garder c'est à dire ni nin daminɛna tan a kan ka taa di kuda ye furancɛ fanga ye fanga de ye fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ mais furancɛ fanga kɔnɔ min bɛ se ka kɛ fana o tɛ se ka kɛ ni sugandili kɛra ni kalafili kɛra ni mɔgɔ dɔ taara baara gɛlɛmanba bɛ se ka kɛ tan de. donc maa bɛ se ka fɔ trajectoire bɛ se chance ale de bɛ se ka chance de b'ale bolo ka Mali yɛrɛ bila sira dɔ kan n'i ka kuma faamu. absolument a dabɔ kun ye de barisa fɛn kelen de don furancɛ fanga in mɔgɔ ka fanga tɛ an bɛɛ de ka fanga don transition est nationale comme l'armée nationale et l'équipe nationale k'a fɔ ko nin bɛ a fɛ nin t'a fɛ o tɛ o a y'a ɲɛfɔ François y'a ɲɛfɔ o mais dɔw ta ka taabolo de bɛ fɛnw bɔ ɲɔgɔn na mais k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yen min ko mɔgɔ bɛ yen min tɛ fɛ transition ka ɲɛ da de an tɛ yira mun na mauvaise gouvernance ye mun ye fanga boli cogo jugu a n'a mara cogo jugu o de ye coup d'état las'an ma o de ye fɛn wɛrɛw las'an ma o gɛlɛyaw de b'an kan halisa donc f'an ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la mɔgɔ si tɛ n'o k'an nɔ la koyi anw yɛrɛ de b'o baara ninnu kɛ mais a baara ɲuman bɛ se ka kɛ tuma jumɛn o ye sisan de wɛrɛw nana ministre kɔni ko tolérance zéro in n'a o y'a fɔ k'a lawaleya vraiment o de bɛ ne nimisi wasa et o de y'a ta cogo ye fana o de b'a to jamana in a bɛ se lakana bɛ na fɛn kelen de don f'i k'a faamuya ko jamana finitigiw nafolo kɛnyɛrɛyew bɛɛ bɛ na jamana ka mara de kɔnɔ loi sur l'enrichissement illicite mais e yɛrɛ a fɔra ko mɔgɔ joli k'u ka patrimoine déclaré u ka sɔrɔ déclaré an'u ka fɛn minnu b'u bolo a daminɛ na a fɔra ko maa 8,000 de maa 8,000 régisseurs minnu tɛgɛ bɛ wari la o mɔgɔ 1,850 ni 52 minnu bɛ marché passé jamana tɔgɔ la marché public parce que ceux qui sont chargés de la marché public mɔgɔ 1,525 mais a fɔra ko député k'a jira officiers généraux b'a la mɔgɔ wɛrɛw b'a la ministres b'a la président de la république b'a la mais bibi in na mɔgɔ joli b'a ka patrimoine déclaré mɔgɔ dɔw sɔrɔla minnu y'a fɔ o kelen taara faama dɔw ɲininka ko u k'u ka patrimoine de yan ko mun na ko u b'u ɲininka o kɛra san dɔ la a ma kɛ furancɛ fanga la de a kɛra masa bon donc vraiment ni fɛn in bɛ cogoya min na Amadu an bɛɛ de jɛ fanga ye nin ye furancɛ fanga ye fanga wɛrɛ ka na fana taabolo min bɛ sen na n'an sera k'o mɛn a y'a ɲɛfɔ cogoya min na régime bɛɛ ye nin kɛlɛ kɛ o yuruguyurugu kɛlɛli kɛ o première république a y'a ɲɛfɔ mais président Modibo so joli tun b'a bolo Bamakɔ yan so kelen foro kelen président Musa so joli b'a bolo Bamakɔ yan so kelen foro kelen président Alpha n b'a ka so kelen de dɔn ani a bɛ ta ka so min kɔnɔ président ATT n b'a ka so kelen de dɔn a yɛrɛ tɔgɔ la waati la ko so yɛrɛ tɛ ATT bolo bon IBK n b'a ka so kelen de fana dɔn donc o n'a ta fɛ o kɔrɔ tɛ ko i kɛrɛfɛ mɔgɔw tɛ tiɲɛni kɛ dɛ o kɔrɔ tɛ k'i ni i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ma tiɲɛni kɛ i ka fanga kɔnɔna la dɛ mais a fɔra de mɔgɔ mɔgɔ ye tiɲɛni kɛ mɔgɔ mɔgɔ nɔ minɛna kiri ka bɔ mɔgɔw kana minɛ fana ka datugu ka sɔrɔ kiri ma tigɛ barisa fɛn kelen de don fana an k'a ɲɛfɔ ne kɔni bɛ vraiment n bɛ insister kan règle de droit c'est à dire état de droit
an ka sariya batu an ka sariya batu sariya dun an ka sariya sunba ko présomption d'innocence a kana fɔ ko mɔgɔ si kana jalaki ka sɔrɔ i ka kiiri ma tigɛ wa jamanaw la fana minnu ni n'an bɛ fɛ ni yuruguyurugu in kɛlɛli ka nɔgɔya fɛn kelen de bɛ na mɔgɔw ka minɛ ni enquêtew banna de mais mɔgɔ caman bɛ minɛ ka sɔrɔ enquêtew ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ ni sariya y'i wele kɔni k'a fɔ ko i bɛ tɛmɛ i nɔ minɛna o y'a sɔrɔ papier bɛɛ banna enquête bɛɛ banna o y'a sɔrɔ u tilala a bɛɛ sɛgɛsɛgɛli bɛɛ banna pewu. est-ce que o yɛrɛ de la u tɛ minɛ ka tila k'u bila tuguni ko foyi t'u nɔfɛ. non mais n ko n'o kɛra fana o fana ye yuruguyurugu sugu dɔ de fana ye parce que ni minnu bɛ nɔ n'u y'a dɔn k'a fɔ wari dɔ b'e bolo ou bien i bɛ siran u bɛ se k'i nɔ minɛ dɔrɔn ka na ten k'a fɔ ko an kɔni an yɛrɛ chargelen bɛ enquête la i kan i bɛ dɔ di o b'a fɔ bon an bɛ tila ka na mais ni mɔgɔ wɛrɛw tila k'olu remplacer olu fana bɛ tila ka n'i nɔ minɛ kɔ tuguni donc f'o fana lajɛ o de bɛɛ ka dabila an ka kɛ tilennenya ni jɛlenya la yuruguyurugu ka kɛlɛ tilennenya ni jɛlenya n'a bɛ fɔ a ma ko dans la transparence l'intégrité et l'éthique. a bɛ se ka kɛ o la cogo di Jean François Modibo Makalu y'a fɔ cogo min na danaya jɛlenya Mali sariya ka kiiri tigɛ minnu ye jamana nafolo ta u ka se ka nɔ minɛ est-ce que dan b'a la k'a fɔ Mali sariya bi bi in na a bɛ se ka baara kɛ parce que san caman nin kuma bɛ ka fɔ nka jalaki in fanba bɛ kiiritigɛlaw de fan fɛ Jean François. Jalati o bɛ se k'a kɛ o parce que sariya b'u yamaruya ka ni mɔgɔ min ye jamana sariya sɔsɔ a kan ka boli u kan o siraw bɛɛ talen don sariya fɛ ka ban volonté ko de don ŋaniya ko de don e min bilalen don a baara la n'e tɛ fɛ k'a kɛ a tɛ se ka kɛ o e min bilalen don k'a fɔ ko ni karisa ye nin ko kɛ ko a kan ka taa ni ɲangi min kan ka da kan e de kan k'o ɲangi da kan ni o ŋaniya tɛ e yɛrɛ kɔnɔ dun a tɛ se ka kɛ o de ye fɔlɔ-fɔlɔ ye parce que i b'a ye sisan nɔ i bɛ a ye sisan kɔrɔbɔra ka min fɔ sisan o de don ni mɔgɔ dɔw minɛna sisan k'a bila maison d'arrêt la a bɛ kɛ mɔgɔ caman yɛrɛ kɔnɔ parce que mɔgɔ tɛ procédure ɲɛdɔn dɔw b'a fɔ k'a condamné la ko karisa fa minɛ la a bɛ kalo dɔw bɛ kalo kɛ dɔw bɛ san kɛ après u bɛ tila k'a bila tuguni donc min ka fisa a ko la kosɛbɛ aw tilalen enquêtes bɛɛ la a y'a ye k'a fɔ vous êtes sûr au moins à 95% k'a fɔ ko karisa kɔni il est coupable parce que on peut pas être a tɛ se k'a fɔ ko coupable don ka sɔrɔ n'a ma jugé parce que i mana kɛ cogo o cogo présomption d'innocence b'i bolo parce que emprisonner quelqu'un o ye exception de ye sinon principe i kan ka bila de donc maintenant n'o o kɛra anw dara la aw y'a ye k'a fɔ tiɲɛ la k'a fɔ ko karisa ye min kɛ a bɛ minɛli kunbɛ an b'a minɛ ou bien n'an sigalen dɔ la k'a bɛ fɛ ka boli misiri bɛ se ka ta o bɛɛ la a kana boli misiri bɛ se ka ta ka papier bɛ se ka minɛ a la a bɛ se ka sugu ye k'a fɔ ko karisa nin filɛ nin ye a kana sɔn nin ka bɔ donc n'o fɛn ninnu kɛra a bɛ se ka kɛ mais pour que yuruguyurugu fɛn ka kɛ i ka ɲininkali ka se ka dafa kosɛbɛ fo minnu ka baara don ka yuruguyurugu kɛlɛ juge fan fɛ fo o y'a ta ani fana minnu fana bɛ tila ka sira da u ɲɛ parce que k'u ka baara gɛlɛya olu fana k'u sen bɔ an ka baara kɛ ni principe de séparation ye principe de séparation kɔrɔ ye di dans le sens de John Locke dans le sens de Montesquieu il faut que le pouvoir arrête le pouvoir fanga tɛ se ka fanga lajɔ n'o y'a sɔrɔ fanga bɛɛ bɛ maa kelen bolo jɔn b'i ka fanga lajɔ mɔgɔ tɛ se k'i ka fanga lajɔ an dun bɛ république de kɔnɔ république ye koba ye dɛ n'a fɔra ko république i ma ye Angleterre bi halisa anglais baden bɛ u bɛ kɛlɛ la u b'a fɔ k'u bɛ fɛ ka bɔ monarchie kɔnɔ u bɛ république de fɛ parce que république b'a jira k'a fɔ ko les hommes et les femmes sont égaux devant la loi masa tɛ Mali la dɛ hali olu fɛ yen masa de bɛ yen voilà hali ladini fɛnw b'a fɔ an ka communiqué mɔgɔw bɛ to k'a fɔ jeliw bɛ to k'a fili k'a fɔ ko Mali masakɛ u b'a fɔ président ma ko Mali masakɛ président tɛ masakɛ ye dɛ président ye jamana ɲɛmaa de ye Mali masakɛ c'est le peuple malien maliyɛnw de ye Mali tigi ye donc n'u y'i bila baara min na i b'a baara kɛ min ka d'u ye min bɛ u la sewa i b'o baara de ta an b'o de kɔnɔ an bɛ république de kɔnɔ filanan ye jumɛn ye fanga filanan ye jumɛn ye fanga filanan ye pouvoir législatif ye députéw u bɛ jamana sariyaw dilan ka jamana minnu gouvernement ka maaw ka baara kɔlɔsi baara min u ye sira min ta n'a sira man ɲi k'a fɔ ɲɛna ayiwa nin tɛ jamanadenw ka sira nin t'an danbe ye a ye sira ta sira min b'a to maliyɛnw bɛ lafiya u bɛ hɛrɛ sɔrɔ sabanan ye jumɛn ye pouvoir judiciaire jugew olu ka baara ye jumɛn ye c'est d'appliquer la loi de façon particulière jamana sariya loi ko di ka loi boli maaw kan k'a fɔ ko nin ye karisa ka mɔgɔ ye nin ye karisa ka o tɛ dɛ an bɛ république kɔnɔ maliyɛn ma fisa ni maliyɛn dɛ république kɔrɔ ye de maliyɛn bɛɛ ye kelen nous sommes égaux devant la loi en droit et en devoir
quel qu'en soit i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ Gawo de wa i bɛ Kidali wa k'i ye muso ye wa i ye cɛ ye wa i jɛlen don wa i jɛlen tɛ wa tiriba b'i kunna tiriba t'i kunna depuis que n'a fɔra dɔrɔn ko nationalité malienne b'e bolo dɔrɔn Mali sariya kan ka boli e kan a bolicogo la a kana jɛngɛ o sira de b'a to an ka jamana bɛ sankɔrɔta o sira de b'a to maliyɛn bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ. mais Jean-François minnu bɛ minɛ ka bila mandat de dépôt la a fɔ k'u ka caution sara u bɛ miliyɔn caman sara u bɛ miliyariw sara o y'u taalen ye o ye sariya tigɛ cogo wɛrɛ ye wa est ce que o fana tɛ yurugu sira dɔ ye. o sira o papier o loi filɛ nin ye ne t'a loi dɔn kosɛbɛ mais o loi kan ka fɔ maliyɛnw ɲɛna mɔgɔw k'a faamu parce que e ka ɲininkali filɛ ni ɲininkali bɛ ne yɛrɛ bolo k'a fɔ ko a ka nin warakɛ sara n'a ye warakɛ sara an b'a bila loi de b'o fɔ wa ni loi b'o fɔ k'a bɔ ko ɲɛfɔ an ɲɛna k'a fɔ ko karisa min bɛ kaso la k'an y'a fɔ k'a ka nin wari de sara ni wari sarala a bɛ bila parce que mɔgɔ tɛ Mali la liberté provisoire yɛrɛ bɛ fɔ ka d'a kan k'a ye nin di mais a bɛ bila liberté provisoire la maliyɛn tɛ min ka kumakan ye loi ye dɛ hali président de la république a ka kumakan tɛ loi ye dɛ a ka discours tɛ loi ye dɛ loi ye constitution ye loi ye min votera assemblée fɛ loi ye jurisprudence ye juge sanfɛ o de loi ye mais k'a fɔ ko a fɔra an da la k'a fɔ ko ni karisa ni ye nin wari sara an b'i bila o tigilamɔgɔ kan ka ɲininka de loi de b'a o kuma in fɔ wa ni Mali bɛ taa n'o de an ka to sariya kɔnɔ o de ye rationalisation o de b'an jɛ o mɔgɔ man ka bila sariya sanfɛ bɛɛ ka to sariya kɔfɛ bani n'an bɛɛ tora sariya kɔfɛ sisan i b'a ye hali circulation na accident bɛ dɔgɔya fantan bɛ dɔgɔya banabagatɔ bɛ dɔgɔya n'an tora sariya kɔfɛ sira ɲuman bɛ d'an ma fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ n'i y'a ye sira dingɛ bɛ sira la dɔ de ye sariya sɔsɔ o sinon wari min dira ko sira ka dilan o tɛ o ko gidɔrɔn kan ka réparer wagati dɔ de la n'i y'a ye e ka moto bɛ na a bɛ to dingɛ kɔnɔ tintinti o ye sariya sɔsɔ de ye o n'i y'a ye dɔ bɛ bɔ Mali région dɔ la ka na furakɛ Bamakɔ yan sariya sɔsɔ de don sinon 60 ans d'indépendance o man ka kɛ o Mali cercle bɛɛ kɔnɔ bɛɛ rationalisera e bɛ lafiya ne bɛ lafiya maliyɛn bɛɛ bɛ lafiya an ka lafiya b'o de la. ayiwa an ye faamuya sɔrɔ nin na a ka kan an ka kuma di jamanadenw ma minnu fana bɛ ka an lamɛn nin waati in na sabu jamukan in tɔgɔ ye ko jama ko di jamanadenw fana an na olu lamɛn nɛgɛjuru sira fɛ sabu dɔ farali waati ka kun ye olu fana k'u da don baro la o kama an bɛ nɛgɛjuru sira di an welelenw na walima n'i bɛ fɛ ka fara ka kɛ jamukan kɔnɔna la 65 65 50 50 60 65 65 50 50 allo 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 Ansou oui allo n balimakɛ i bɛ télé to yen i bɛ téléphone i bɛ kuma an fɛ téléphone la ah oui ça va bien an ba somɔgɔw dun tɔɔrɔ t'u la i b'an wele ka bɔ min n b'a wele ka bɔ Bamakɔ yan Yirimajɔ d'accord i tɔgɔ n tɔgɔ Usman Traoré Usman Traoré bisimila bon an ye denmisɛnnin kɛ yuruguyurugu in min jɔyɔrɔ b'an na a kɛlɛ ka ca jɔyɔrɔ b'an na an bɛ se ka jɔ est ce que a bɛna se ka kɛlɛ ka taa dan na o de jɔyɔrɔ b'anw na o de tun ye n ka ɲininkali ye an b'a faamu i bɛ se ka segin a kan Musa bɛ dɔɔnin fara a sɔn kan oui ayiwa hakili la ko de ko yuruguyurugu fɔ a dan na ka kɛlɛ ka se fɔ a dan na 65 65 50 50 mɔgɔ bɛ an kɔ allo allo Ansou balimakɛ i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min Jalo ka bɔ Diboli Tayiru Jalo Diboli bisimila Tayiru awɔ contribution allo awɔ an tulo b'i la o Tayiru n bɛ i ka invité fo fɔlɔ n'o ye Moribo Mɔgɔ Magalu ye an bɛ foli bila a la kosɛbɛ surtout Moribo b'a mɔgɔ lɔn n b'a émission suivre kosɛbɛ bon maintenant est ce que jamana ɲɛmɔgɔw ni yurugu kɛlɛ in na ɛ sɔrɔ min b'a to yurugu bɛ se ka kɛlɛ ka sɔrɔ a ma kɛ wa o ye ka ɲininkali fɔlɔ ye bon n ka contribution fana bɛ min kan kosɛbɛ o ye justice ka côté de fana ye a ye min fɔ ko mana kɛ cogo o cogo ni justice jɔra a jɔyɔrɔ la a ka ca Ala fɛ mɔgɔw bɛ siran ka ko caman kɛ an b'a mɛn mɔgɔw ka kuma la k'a fɔ ko Modibo Tana ko mɔgɔ tun bɛ maloya ko ka suɲɛli kɛ Musa ka kan na fana an y'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔw tun bɛ siran ka suɲɛli kɛ mais sisan an ɲɛ b'a la o si tɛ yen bilen maloya tɛ yen siran tɛ yen mais mun de nana n'o ye sisan
on a aussi système kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ mɔgɔw tɛ se ka o ta ba la k'o valoriser pour que olu bɛ se ka dan sira la. An balimakɛ Kamara y'a fɔ cogo min na. Parce que n'i y'a jateminɛ Mali ka indépendance ça fait 60 ans. Oui, Tayiru i bɛ ɲininkali kɛ dɔrɔn waati t'an labɔ i b'i ka ɲininkali kɛ u b'i tila k'i jaabi sisan. Voilà, donc ne ka ɲininkali kɔni bɛ min kan dɔrɔn yala justice tɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ mun bɛ se ka yurugu-yurugu in bali wa? Ayiwa d'accord. Merci. An y'a faamu. O de ye n ka ɲininkali laban. An b'i fo. An bɛ dibolika bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sira ye 65 65 50 50 a bɛ jama ko di jamukan kɛnɛ kan allo Ansu. Allo Ansu balimakɛ i bɛ télé to i bɛ kuma an fɛ téléphone la. Allo. Wa i bɛ télé to i bɛ kuma an fɛ téléphone la. Allo. Télé to i ka kuma an fɛ téléphone la. Allo. A bɛna fɔ ale ka nɛgɛjuru i bɛ se ka segin ka weleli kɛ ni mɔgɔ min y'an wele i bɛ se ka i bɛ télé to yen n'i y'an sɔrɔ dɔrɔn i bɛ télé to yen i bɛ kuma an fɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 65 65 50 50 allo. Waaleykum salam. Tɔɔrɔ se balimakɛ tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min. Amidu Dunbiya ka bɔ yɔrɔ jan minnu na. Amadu Dunbiya. Amidu Dunbiya. Amidu Dunbiya bisimila. Oui. N b'a fɔ ka invité bɛɛ lajɛlen. Ne b'a ka contribution min kɛ. Allo. Ayiwa ale taara a bɛ se k'an wele 65 65 50 50 n'a y'an sɔrɔ ka ban a bɛ télé to yen o la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ allo. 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 Allo balimakɛ Ansu. Ansu. Nba e tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min. Ne tɔgɔ ye Basi Jara Samaɲana Basi ka bɔ Senu. Samaɲana Basi ka bɔ Senu. C'est ça. Samaɲana Basi kelen kɔni tɛ. O kelen don. N b'i fo. A diyara n ye. I ka invité fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Modibo Makalum n b'a ka fɛnw si kosɛbɛ. Maintenant ne ka ɲininkali k'i ye sisan. A bɛ waati damadɔ bɔ sisan le gouvernement malien a opté pour le budget programme. Est-ce que Modibo Makalum bɛ se ka budget programme ɲɛfɔ an ye dɔɔni? 65 65 50 50 allo. Salaamaaleykum. Waaleykum salam balimakɛ n tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min. Karamɔgɔ Nɛnta ka bɔ Sɛnɛkɔrɔ. Jɔnni. Karamɔgɔ Nɛnta ka bɔ Sɛnɛkɔrɔ. Karamɔgɔ Mɛnta ka bɔ Sɛbɛnnikɔrɔ bisimila karamɔgɔ. Ne b'a fɛ. Tulo b'i la. Est-ce que ni sɔrɔdasi ninnu taara est-ce que ayiwa nominali ni jamana bɛ taa sira ɲuman min kan i n'a fɔ mɔgɔw bɛ ka sɛmɛ kɛ i n'a fɔ Makalu yɛrɛ ko ayiwa ale b'a jigiya k'a fɔ taa sira ɲuman bɛ yen est-ce que n'o taara o taa sira tɛna dan sira la wa. D'accord. Allo. An tulo b'i la karamɔgɔ. Ko est-ce que ni sɔrɔdasi ninnu taara jamana tɛna segin kɔ wa an tɛna segin kɔrɔlen n'a ka juguya ka tɛmɛ o fana kan wa. O de jɔyɔrɔ bɛ anw na quoi. An y'o faamuya. Ninnu min bɛ sɔrɔ o bɛ k'a kɛlɛ an mɛna a ma kɛlɛ an mɛna siran tɛ ka kɛ mɔgɔ tɛ se ka faama ye faama tɛ ka bonya o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛɛ bɛ sagoya la est-ce que ni ninnu bɔra yen ninnu minnu bɛ ka dan sigi a la n'o taara an tɛna segin kɔrɔlen na ka juguya ka tɛmɛ o fana kan wa. Ayiwa a faamuna. O de ye ɲininkali ye quoi. An y'i ka ɲininkali faamu an b'i fo. Ayiwa. An bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ kan an n'o jɔ yan nɔ minnu ma garijɛgɛ sɔrɔ an b'a fɔ u ɲɛna ayiwa u fana na don siɲɛ wɛrɛ. Modibo Makalum hakili la caman kɛra ka ɲɛsin e de ma. Voilà n tun bɛ ka ɲɛfɔ n ko n bɛ président Wena Ɲare fo ale de tun bɛ section des comptes Cour suprême kunna n y'a ɲɛfɔ san 2007 ɲɔgɔn na an tun ye baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a lajɛ section des comptes Cour des comptes bɛ se ka sigi Mali la cogoya min na barisa a tun tɛ Mali ni Benin dɔrɔn de bolo sariya min bɛ jamana 8 kɔnɔ CFA bɛ minnu bolo Afrique tile bi yan fan fɛ a tun fɔra ko Cour des comptes kan ka lase nka Cour des comptes in o de b'a to jamana ka musaka bɛɛ bɛ se ka lajɛ ale fɛ barisa législatif minnu bɛ sariyaw ta ani judiciaire minnu bɛ kiiri tigɛ donc ale bɛ kiiri tigɛ sira de fɛ donc hali république olu bɛ se ka présidence musakaw lajɛ ani finitigiw ka musaka Benin y'a ta an ka sariya sunba in na kura in kɔnɔ 4ème république jate minɛnen bɛ ko
section de compte bɛ kɛ cour suprême cour de u jɔyɔrɔ la barisa sariya de b'a to sariya sunba de bɛ fanga d'u ma walasa u ka se ka o baara ninnu kɛ sisan an bɛna jate jaabi di jaabiw ɲininkali ninnu jaabi ne kɔni ɲɛna kunbɛnli ka fisa ni furakɛli ye n y'a ɲɛfɔ cogoya min na mɔgɔw tɛgɛ kana don wari la c'est à dire wari mugu de bɛ manipuler wari sara yan fɛ parce que jamana dɔw la n'i tɛ fɛ wari in ka tunu wari bɛ sara yɔrɔ min na ani min b'a jate olu tɛ yɔrɔ kelen ou bien i ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye wari bɛ sara yɔrɔ min na wari yɛrɛ tɛ tɛmɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ tɛgɛ fɛ quoi a tɛ tɛmɛ mɔgɔ tɛgɛ fɛ donc o b'a to wari tɛ bila mɔgɔw ka bolo kan kuma tɛ k'a fɔ ko bolo bɛ se wari in ma filanan o ye redevabilité ye redevabilité kɔrɔ o kɔrɔ ko ni jamana nafolo baara kɛ i bɛ tila ka ɲininka wari in taara yɔrɔ min i ye mun wari ni i kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye wari nafolo min dir'i ma i b'a ta yɔrɔ fɔ wa contrôle ninnu structure de contrôle ninnu bɛ sen na barisa gestion des finances publiques de don sincérité budgétaire o de ye principe ye o kɔrɔ ko musaka ninnu barisa sariya de bɛ a to jamana bɛ musaka loi de finances bila sen kan k'a fɔ jamana ka musakaw ye nin ye a ka sɔrɔ ye nin ye donc o sariya kelen de b'a to jate kan ka minɛ sɔrɔ ninnu bɛ bɛn joli ma ani sɔrɔ ninnu bɛ don musaka minnu na mais fɛn kelen fiɲɛ kelen de b'an ka sariya sunba la ni tun bɛ fɛ k'o fɔ o y'a ye kura in wa kura in ni kɔrɔlen bɛ o y'a ye k'a fɔ minnu bɛ fɛ exécutif c'est-à-dire président ni gouvernement ani direction service musaka b'olu de ka bolo kan mais structure de contrôle fana b'o o bolo de kan exécutif kɔnɔna la mais n'i ye Amérique jateminɛ olu ye pays scandinave ye nɔminɛ nafolo nɔminɛ yɔrɔ ninnu structure de contrôle olu tɛ exécutif ka bolo kan olu bɛ législatif de ka bolo kan barisa législatif wasabulon mɔgɔw olu de kan ka gouvernement ka baara lakɔlɔsi u bɛ baara min kɛ hali ni budget bɛ kɛ sisan mais bien sûr olu de bɛ ɲininka a bɛ rattaché olu de la barisa ni e ye ministre ye inspection des ministre des finances inspection des finances bɛ inspection bɛ ministère la donc politique ta sira fɛ tu es juge et parti i y'a faamuya n'a dun taara assemblée la a bɛ se ka a bɛ a to transparency bɛ na fɛn caman na mais a système boli ka gɛlɛn fana an ka jamanaw bara barisa fo contrôle des pouvoirs équilibre des pouvoirs ani séparation fɛn nɔgɔman tɛ quoi fɛn nɔgɔman tɛ donc maintenant n bɛ kuma kuncɛ yɔrɔ la ɲininkali ninnu na ko a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na bon a bɛ se ka kɛlɛ n y'a ɲɛfɔ cogoya min na barisa budget programme kɔrɔ de an bɛ bɔ budget des moyens ka taa budget des résultats la o kɔrɔ ko ordonnateur tɛ nécessairement ministre ye programme de bɛ bila sen kan donc programme bɛ bila sisan fɔlɔ min tun bɛ yen a bɛ fɔ ko karisa bon ni budget ni musaka de bɛ bila i ka bolo kan carburant ta ye nin ye mission ta ye nin ye donc san bɛ ban yɔrɔ min na n'o tɔ tora i b'i teliya k'o dépenser mais sisan objectif de bɛ yen programme de bɛ yen donc programme mana bila ordonnateur caman de bɛ yen donc ordonnateur ninnu résultat de bɛ yen a la tuma jumɛn donc indicateur de performance bɛ yen donc o b'a to min tun bɛ se ka kɛ tiɲɛni min tun bɛ se ka kɛ budget des moyens kɔnɔna la o tɛ se ka kɛ budget des résultats kɔnɔna la donc parce que nominel de don jate de bɛ minɛ san kɔnɔ an ka résultat bɛna kɛ mun ye nin programme in kɔnɔna la bon programme ninnu dun bɛ se ka kɛ ministère caman kɔnɔna la donc ordonnateur bɛ yira ordonnateur principal bɛ yen ordonnateur secondaire bɛ yen a n'a ɲɔgɔnnaw donc mɔgɔ caman de nɔ b'a la mais bɛɛ bɛ ɲininka a kɛra cogo o cogo résultat kɔni a laban na sɛgɛsɛgɛli b'a la jaabi bɛ di i ye baara min kɛ wa a nɔ fana bɛ yen i nɔ bɛ se ka minɛ o kan directement donc o bɛ se ka caman caman bɔ yuruku la mais a bilali sen kan an ka jamanaw na a b'a ɲini organisation an ka baara tacogo bɛɛ de yɛlɛma kosɛbɛ o tɛ ko nɔgɔmani ye n'o tɛ a bɛ sen na nin y'a san wɔɔrɔ dɔ fana ko faranjira fanga in talen kɔfɛ ko est ce que a ko na to sen na yuruku non an kɔni b'a laɲini je pense que ni maliyɛnw kɔni bɛ nisɔndiya nin na barisa nin kɔfɛ farancɛ fanga kɔfɛ kalata de bɛ kɛ ne kɔni ɲɛna ni taabolo ɲuman min taara farancɛ fanga kɔnɔ ne ma d'a la n'an bɛ se ka segin kɔ bilen parce que jamanadenw de bɛna sugandili kɛ k'u ka jamana ɲɛmaaw ta ni maa i m'a bɔ a sira fɛ
jamanadenw bɛ ba i la o de kɔrɔ ko monsieur Camara o de fɔ o de ye jɛmu fanga ye donc jamana de le peuple souverain o de b'a ka ɲɛmaaw ta o de fana u bɛ se k'i bɔ fanga la olu de b'i bila fanga la wa kalata fɛ olu de bɛ se k'i bɔ fanga la fana. Jean-François Camara i ye ɲininkali ninnu i ye dɔw faamuya la wa n'i bɛ se ka jaabi di min na. N ye caman faamuya la surtout kɔrɔ y'a bɛɛ fɔ ka ban mais budget programme in ka ɲi kosɛbɛ budget à mode programme c'est plus annuel ka fisa mais UEMOA ka fɛn inquiétude ba yɛrɛ ye min ye parce que n'i y'a ye ko principe budgétaire minnu bɛ yen UEMOA bi i balan min na kosɛbɛ o ye a kɔrɔ da mun la sincérité budgétaire mais avant ça l'équilibre budgétaire faut mettre en état an ka jamana ninnu ka gɛlɛyaba ye yɔrɔ de ye sɔrɔ ka dɔgɔ ni bɔta ye min sɔrɔ o ka dɔgɔ an ka musaka kan quoi donc o de b'a to UEMOA b'i bolo da tuguni ça bɛ sincérité fɔ sincérité ye acteur ye u ka baarakɛɲɔgɔnw information minnu bɛ di jamana ka wari bɔcogo na fo ka kɛ information jɛlenw ye donc o fana ye mesure ye min bɛ yuruguyurugu fana kɛlɛ parce que wariw taayɔrɔ dɔnnen tɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko hali wariw bɛ fɛ détournement minnu bɛ kɛ jamana ka sɔrɔ wari minnu bɛ détourner o bɛɛ sincérité baliya ko de ye o ma o fɛnw ye donc n'i ye an ka pouvoir ninnu fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko parlement l'Assemblée nationale monsieur Magalou y'a fɔ c'est vrai Assemblée nationale de kan ka fɛnw caman kɔlɔsi hali wariko minnu bɛ américains ka modèle la i b'a ye ko olu ka système ye système bicaméral ye Sénat bɛ yen Chambre des représentants bɛ yen an fana bɛ ka taa n'o système de ye kosɛbɛ mais hali n'i y'a sɔrɔ an ta ni américains ta tɛ kelen kosɛbɛ parce que toujours an ka conseil supérieur de la magistrature ye ɲɛmɔgɔ ye jamana président bɛna ko o ye toujours i b'a ye k'a fɔ k'o bɛ se ka justice galabu kari dɔɔni ani magistrats fana ka procureur ka nomination fana bɛ ministre de la justice bolo donc o daminɛ n'an tagara ɲɛfɛ constitution min b'an bolo fana an ye fili dɔ fana kɛ tuguni ne yɛrɛ fan fɛ o filiba kun ye jumɛn ye an ka constitution forme an ye faama constitution de b'an bolo an ye fantan jamana ye mais an ye faama constitution ta 92 constitution in a forme de seginna o a dun fɔra ko nin constitution in ko falen caman kɛra faama constitution kɔnɔna caman falenna mais faama forme ye faama constitution faama constitution ye jumɛn ye an ka constitution ye constitution rigide de ye rigide kɔrɔ ko hali ni y'a ye UEMOA kun ye a faga jamanaw bɛɛ ye k'u ka cour de compte créer Mali kun dɛsɛra ka créer an dɛsɛra ka créer an ŋaniya kun bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw bolo mais u kun tɛ se k'a fɔ k'u bɛ constitution réviser dɔrɔn k'o kelenna don révision constitutionnelle ye jumɛn référendum tɛ yan ça demande beaucoup de fonds ka mɔgɔw lamobiliser ka taa voter donc n'a fɔra k'i bɛna référendum kɛ dɔrɔn k'o yɛlɛma parce que mun b'o kɛ parce que constitution in yɛrɛ de b'o fɔ parce que an ka constitution ye constitution rigide de ye a kɔrɔ de ko ale même virgule tɛ se ka yɛlɛma a kɔnɔ ni an ma référendum kɛ donc on avait une belle occasion ɲɛnama tun b'an bolo nin ye transition in kɔnɔna la ka na ni constitution ne yɛrɛ ye émission dɔ kɛ il y a 3 ans mɔgɔ caman ye émission in suivi n y'a kɛ plateau wɛrɛ kan n y'a fɔ depuis transition sigira waati min na n ko Mali ka taa ni constitution min ye an ka taa ni constitution souple ye mais qui n'est pas de souplesse denba saba de bɛ constitution denba fila de b'a kɔnɔ u b'a fɔ ko les dispositions majeures et les dispositions mineures disposition majeure ye minnu ye minnu bɛ jamana président ka fanga fɔ minnu bɛ président sigicogo fɔ ani minnu bɛ an ka république forme fɔ laïcité ni fɛnw ani jamana république bɛ fonctionner cogo min na olu ye disposition majeure ye donc an tun b'a fɔ ko olu tɛ se ka yɛlɛma cogoya si la ni référendum tɛ mais disposition mineure ye minnu ye minnu tɛ yɛlɛmali man ka gɛlɛya an tun bɛ se k'o yɛlɛmali don wasa olu bɛ se ka yɛlɛma waati bɛɛ député tun bɛ se k'o yɛlɛma an bɛ se ka kɛ révisé par la voie législative n'i ye diɲɛ jamanaba caman ta o bɛɛ b'o de kɔnɔ Faransi bɛ ten Sénégal y'an kɛrɛfɛ o bɛ ten donc olu bɛ constitution souple kɔnɔ mais souplesse absolue tɛ Mali kun kan ka taa n'o de sisan hali b'a ye n'an taara ɲɛfɛ tuguni diɲɛ bɛ évoluer de o i ni évolution kɛra tuguni o évolution dun b'a kan ka don constitution kɔnɔ n'a fɔra k'a bɛ don constitution kɔnɔ dun fo an ka taa révision kɛ révision dun ye wariko ye référendum de don donc maintenant an kun kan ka taa ni depuis ni tun ye occasion ye k'a fɔ dɔrɔn an ka constitution kɛ constitution souple ye k'a fɔ an ka article dɔ an b'olu cibler k'a fɔ ko telle disposition ne peut faire l'objet d'aucune révision constitutionnelle sans passer par la voie référendaire olu bɛ se ka kɛ o ka tɔ minnu kɛ k'a fɔ k'olu bɛ se ka muru fila don sisan Sénat ni fɛn olu bɛna bila sen kan donc o de fana ye filiba ye constitution ko in kɔnɔ ani régime politique fana ma jɛya dɛ régime politique ma jɛya kosɛbɛ parce que n'i y'a ye an kun kan ka taa régime présidentiel à l'américaine de kɔnɔ i b'a ye plateau saman sisan mɔgɔw b'a fɔ ko régime présidentiel b'an bolo présidentiel tɛ dɛ
présidentielle là dɔrɔn kɔrɔ de ko la séparation est stricte. Il y a l'absence de moyens d'action entre les pouvoirs. O kɔrɔ de régime B premier ministre b'a kɔnɔ droit de dissolution b'a régime kɔnɔ o tɛ présidentiel ye. Présidentiel kɔnɔ Amérique de y'a créé en 1787 avec les pères fondateurs Madison, Jefferson. Ko régime ɲɔgɔn tɛ diɲɛ fan si démocratie parce que y'a sɔrɔ état démocratique min bɛ Europe o bɛɛ tun bɛ régime parlementaire kɔnɔ. Britanniques ye min dilan Américains y'u ta dilan original min ɲɔgɔn tɛ fan si. Président est élu au suffrage universel. L'exécutif est monocéphale. Président premier ministre tɛ ale de exécutif ka fanga b'a bolo. Chambre dɔn ye Sénat ye congrès ni chambre des représentants ye. Président tɛ se ka séparation des pouvoirs. Président c'est strict. Président tɛ se ka assemblée ci. Mais assemblée bɛ se ka président la bi exceptionnellement avec l'impeachment. Quand on voit ici Jean-François an b'o kɛ ka kuma kuncɛ kuma ye n ko maa makalu i bɛ se ka kuma kuncɛ seconde damadɔ dɔrɔn. Non a ye min fɔ Wasasuma in vraiment bon forme républicaine de l'État ni fɛn dɔ a y'a ɲɛfɔ cogoya min na constitution man kan ka ja kojugu barisa ani constitution ni jamana société taabolo de ye kelen ye c'est à dire société bɛ évoluer cogoya min na barisa ale de b'a yira jamana institution bɛ boli cogoya min na minnu b'a kɔnɔ fana fɛn minnu bɛ kɛ donc vraiment an tun kan ka fɛɛrɛ voilà an ma tila fɔlɔ dɛ voilà non mais fɛn minnu don c'est évolutif c'est à dire an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de fɛn minnu dɔw yɛlɛmana la a bɛɛ tɛ se ka ɲɛ o c'est l'œuvre humaine elle est imparfaite donc an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de an b'a au fur et à mesure an bɛ se ka minnu yɛlɛma a la an b'a taabolo lajɛ ni min ma ɲɛ a la an b'o nɔ minɛ pour que ka se k'olu yɛlɛma donc vraiment je pense que an ka lajɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na jamanadenw bɛ se ka wasa cogoya min na o bɛ se ka kɛ barisa jamana de jɔlen bɛ ni jamanadenw politique économique politique publique jamana ɲɛmaa o ɲɛmaa bɛ diɲɛ jamana bɛɛ u bɛɛ b'a ɲini de u ka jamanadenw bɛ lafiya cogoya min na u bɛ wasa cogoya min na donc o bɛ kɛ cogoya min lakana bɛ jamana de bolo kan jamanadenw bɛ territoire kan jamana kɔnɔ et puis olu de b'a to fana pouvoir d'achat jamanadenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ani k'u ka se k'u ka denbalaw balo ka lakana sɔrɔ ka kɛnɛya sɔrɔ mana musakaw de la donc ni yuruku yɛrɛw la ayiwa fɛn caman b'a jɛ sirakow b'o la kuranko b'o la fɛn caman b'o la donc an fo k'an ka jateminɛ kɛ an ka musaka ninnu an k'an kɔlɔsi mais an kana bi mɔgɔ kan sariya ka boli cogo sariya ka boli jamanaden bɛɛ kan voilà. Ayiwa an b'a aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na Modibo Mawu Makalu an b'i fo kosɛbɛ an ka wele jaabi sɔrɔ dɔnba ye an ka jamana kɔnɔna la yan min ye Jean-François Kamara ale ye sanfɛ lɔgɔli karamɔgɔ ɲinikɛla fana don Jean-François an b'aw fo ayiwa ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ye ale bolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la radio fan fɛ k'an bila télévision sanfɛ Musa Hayidara Lamini Kulubali ani Morlaye Touré olu ka baara kun ye o ye jama ko di a bɛ sonsoro yan ne hakili la maa caman ye faamuya sɔrɔ ani maa caman ye kalan caman sɔrɔ bi jɛmukan in na ayiwa yuruku kɛlɛli an kun bɛ ka baabu kɛ o de kan ani sɔrɔw bɛ se ka yakubaya cogo min na minɛni minnu bɛ sen na yalima ayiwa maaw nɔfɛtɔ ko don wa walima nin ye jamana yɛrɛ maracogo ɲuman de daminɛtɔ ye wa an kun bɛ ka kuma ninnu de kan an balimaw an b'a bila yan jɛmukan in se bɛ k'a kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 dimanche